karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan yan an bɛ bɛɛ fo an karamɔgɔkɛ ya Sheikh Hudi Kone an ɲɛ b'a la ka ci lase ka tila ka déplacer ka na an bɛ foli lase ma o la a ye ci lase a ma dan o ma a yɛrɛ ka tila ka na k'a bɛ lamɛnli kɛ ni nin ye fɛn yira nin b'a ka yɛrɛmajigin de yira an b'a dɔn kɛnɛyaw ma labɔliba kɛ mɛ o bɛɛ la ka déplacer ka bɛna lamɛnli kɛ Sheikh Hud an bɛ foli lase a ma an bɛ dugawu k'a ye ala ka fari lafiya d'a ma karamɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ kɛnɛ kan ni ɲɛ t'u la an b'a ɲini ala fɛ ala ka bɛɛ lajɛlen sara karamɔgɔ k'a ka misiri to ye fitiri ni safo cɛ bi don fana ye dariso kɛ don caman de ye misiriw la mɛ ka jɛ dariso kɔ ka n'i sigi k'i bɛna lamɛnli kɛ i dun tɛna kura lamɛn fo kɔrɔlen yɛrɛmajigin man tawadda'a lillahi rafa'ahu Allah maa o maa n'i yɛrɛmajigi ala ye siga si t'a la ala b'i kɔrɔta an b'a ɲini ala fɛ yɛrɛmajigi ala ka kan taabolo ye kɛrɛnkɛrɛnyala bolo ɲɛsinna minnu ma jamana kɔnɔ k'u ye karamɔgɔ ye ala ka yɛrɛmajigi kan taabolo ye ala k'an kisi ka bɔ yɛrɛ bonya ma o tuma an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ don kiramantonya la a tila k'an ka jatalaw fo minnu b'a ka mankan ta minnu b'a ka jata k'a jɛnsɛn adamaden i tɛ yɔrɔ dɔ la i ka kuma bɛ yen i tɛ yɔrɔ dɔ la i ja bɛ yen ala ta kɔfɛ ninnu de don olu tɛ ye ɲɛ la nka u ka baara kɛ n'o bɛ ye a bɛ nin baara min na an b'a ɲini ala fɛ ala ka k'aw ye sarakati jariya ye parce que bɛɛ lajɛlen ni ka arijinɛ sɔrɔ sababuya dɔw ka arijinɛ bɛ sɔrɔ ni nafila caman seli ye dɔw ta ye sun caman ye dɔw ta ye kuranɛkala ye dɔw ta ye sarakati caman bɔli ye ni aw y'aw yɛrɛ di ala ma ni nin de ye ka jaw jɛnsɛn ka mankanw jɛnsɛn walasa yɔrɔ janmaw ka nafa sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka nin kaw fana ka arijinɛ sɔrɔ sababu ye ala ka jannatul firdausi nɔgɔya ma ala ka hɛrɛ ka n'aw ye ala ka barika don an bɛɛ la an b'a ɲini ala fɛ jamana ala ka basigi ala ka jamana basigi ala ka jamana suma jamanadenw kan bɛɛ nin cɛ bɛɛ ala ka don an ni ɲɔgɔn cɛ fitina min bɛ jamana kɔnɔ ala ka ji d'an ma mun bɛ se ka tasuma faga ala ka hakili d'an ma mun bɛ kɛ sababu ye ka jamana sigi a minɛn kɔnɔ minɛn tɛ dɔwɛrɛ ye jamana dɔnna ni mun ye kunun n'o ye basigi ye ka da ka jamana caman mɔgɔ nana an fɛ yan kunun ka sababuya kɛ basigi min bɛ jamana kɔnɔ ni ala y'anw fana lajarabi n'o basigibaliya ye an b'a la deli de basigi ka na parce que n'ale tɛ yen foyi tɛ yen an kana ɲɔgɔn nɛgɛ n'ale tɛ yen foyi tɛ yen o tuma na basigi ka na nka basigi ani hɛrɛ ani hakilisigi ani balo fɛn o fɛn ni anw b'a ɲini a bɛɛ bɛ na mɛ sababu de b'a la dɛ n'i ye diɲɛ lajɛ bi mali dɔrɔn tɛ ni fiɲɛ wulila bɛɛ b'i kunnamina de jɔrɔ n'o tɛ diɲɛ bɛɛ de ɲagaminen don maa o maa bɛ yaala dɔɔni i tɛ taa jamana si la ni jamanadenw ma gɛrɛ i la ko ka duwawu kɛ a ye duwawu k'an ye garijɛgɛko la a ye duwawu k'an ye furuko la a ye duwawu k'an ye sigiyɔrɔ ɲumanko la a ye duwawu k'an ye walasa an ka kisi ka bɔ an bɛ jamana min kɔnɔ faamaw tɔɔrɔ la bɛɛ n'i ka haminanko o b'a yira diɲɛ ɲaminen a ɲamina mun kama parce que an bɛɛ b'a dɔn an banalen don bana bɛɛ tɛ farikololabana ye adamaden hami min bɛ sunɔgɔ tigɛ ka bɔ i ɲɛ la o ka jugu n'i ka farikololabana ye a ka jugu n'a ye wa jɔn de bɛ yen bi ko hami dɔ t'i la mun b'i ɲɛ ju jɔn bɛ yen bi k'a fɔ hami dɔ t'i la mun b'i bila miiri b'a la n bɛ nin kɛ cogo di wa dɔ wɛrɛ tɛ dɛ wallahi ala ye bana dɔ fɔ kuranɛ kɔnɔ o waati de selen filɛ bana fɔra a fura fɛnɛ fɔra bana mun jumɛn de banna mun nana ka diɲɛ bɛɛ kalaya ta ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɛ hamibatɔ ye ka yɔrɔ bɛɛ don ɲɔgɔn na ni hakilisigibaliya ye dɔwɛrɛ tɛ anw b'a ka tigi wɛrɛ de ɲini diɲɛ na mun tɛ ala ye a kɛlen bɛ i n'a fɔ bi adamadenw bɛ fɛ k'a fɔ ala ye ala k'a dabɔ diɲɛ ko la k'an yɛrɛ bɛ se k'an ka diɲɛ dilan o taamasiyɛn de bɛ yen bi o dɔw yɛrɛ bɛ fɛ ka tigi wɛrɛ de sɔrɔ diɲɛ na mun tɛ ala ye n'i ye adamadenw bɔcogo lajɛ bi jafariya la
ala tɛ to yen kira tɛ to yen mɛlɛkɛw tɛ to yen kuranɛ tɛ to yen diinɛ yɔrɔba si tɛ yen karamɔgɔba si tɛ yen bi k'a fɔ k'i ye mɔgɔba y'u bolo bɛɛ bɛ lagosi bɛɛ bɛ dɔgɔya wa silamɛya yɛrɛ tɛ to yen ala ko ka nin kɛ an banna an bɛ tila ka alaw ta ala dakɔrɔbɔ k'an ka lafiya diɲɛ na o bɛ kɛ cogo di wa problème si tɛ yen bi anw y'an banni min kɛ ala ta ma n'o de kɔlɔlɔ ta ka yɛlɛ an na don o don suratu rum ala y'a fɔ yen dɛ a ko zohara alfasadu fi lbarri walbahri bima kasabat aydi nas liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un a ko tiɲɛni de cayara tiɲɛni cayara dugubaw kɔnɔ tiɲɛni cayara gɛrɛw sanfɛ jɔnw y'a kɛ a ko adamadenw ala ma jinɛ fɔ ye a ma mɛlɛkɛ fɔ ye anw dɔrɔn tɛ dugukolo sanfɛ dɛ mais jɔnw ye tiɲɛni nin kɛ a ko adamaden bima kasabat aydi nas adamaden yɛrɛ bolo ye fɛn min baara ko de tiɲɛni waralen don dugukolo sanfɛ liyudhiqahum ba'da alladhi amilu an ye tiɲɛni min kɛ a kɔlɔlɔ k'ale ala b'an na nɛɛna a la an b'o de kɔnɔ sisan tiɲɛni bonyana dɛ a tɛ i n'a fɔ kojugu kun tɛ yen kunun nka bolofa bɛ bi ta kan dɛ adamaden ka fariya k'i jɔ ka ala ba neni ba yɛrɛ b'a la la fa b'a la la mais juguya fɛ ka ala ba neni juguya fɛ ka alakira ba neni juguya fɛ ka mɛlɛkɛw ba neni juguya fɛ ka kuranɛ lagosi ka alikaba lagosi ka silamɛ bɛɛ neni alaw taala ta ye diɲɛ ye yɔrɔ dɔw bɛ yen olu ye bonya de o ye intouchable ye maga kana k'a la anw ye lahɔrɔma bɛɛ kari fɛn tɛ yen mun kan ka bonya ka bonya b'anw yɔrɔ la tuguni o banna o waati kelen k'anw hakili ka sigi ala ka diɲɛ kɔnɔ an dusu ka lafiya ala ka diɲɛ kɔnɔ o bɛ kɛ cogo di ala ko ko nin tiɲɛni de cayara o de kama hamina ko bɛɛ bɛɛ la nin tiɲɛni de cayara o de kama an bɛ siran fɛn fɛn ɲɛ a bɛ yɔrɔ bɛɛ la bi nin tiɲɛni de cayara o de kama fɔlɔ fɛn min tun b'ale bana furakɛ bi a t'a furakɛ a y'a lajɛ bana bɛɛ ni fasa jara ka se niveau min ma fura jumɛn bɛ yen k'a ta ko kelen ko y'i ka bana bannen o fura bɛ min i bɛ dɔgɔtɔrɔ fura ta bi fo dɔgɔtɔrɔw b'a fɔ ko nin bila i y'a ta bana min kama a tɛ kɛnɛya bɛɛ bɛ nin kalama fɔlɔ i tun b'a mɛn de ko tension jabɛti cancer ko fura t'o la hali bi mura fura b'a la fɔlɔ mura tun ye tile 3 ye hali n'i ma fura ta n'i naji forontoma min dɔrɔn i ka mura banna nka bi ni mura b'i la i bɛ pali fura de ta a kan ka mun k'i la a b'o k'i la walahi a tɛ taa a tɛ taa an bɛ kalo kelen kɛ ka jeli dɔw furakɛ yan kunun buguri dama tun b'a furakɛ k'i to sɛnɛ la daba b'i sen tigɛ i bɛ buguri k'i ka i jeli la walahi a b'a ja hali gabugu kɔnɔ finfin a ye jeliw furakɛ yan antibiyotiki a furakɛra ye bin dɔ bɛ kungo kɔnɔ ko golo alikɔli de kun don fɔlɔ ma i yɔrɔ dɔ bɛ tigɛ i bɛ bin nin tigɛ ji min bɛ bɔ a la i b'a k'i jeli la dɔrɔn o y'a furakɛlen nka bi y'a lajɛ feerekɛ yɔrɔ jumɛn bɛ marché bɛ ka tɛmɛ pharmacie kan mais an si tɛ ka kɛnɛya dɔɔnin bɛ bɛɛ la wa bana min ma nin minɛ a tɛ taa a tɛ ban wa siga si t'a la a bɛnni ma a ma bɛn i ma ala diminen de bɛ diɲɛ mɔgɔw kɔrɔ wallahi ala diminen de b'an kɔrɔ alaw taala ko a b'an na nɛnɛni nin ye walasa an ka segin an kɔ an ye baara jugu minnu kɛ a man ɲa nin fana bɛ dan kan an ka segin an kɔ yan'an ka segin an kɔ an bɛ ka dɔ de fara fara kojugu kan an bɛ ka dɔ de fara fara kojugu kan fɛn fɛn kan ka kɛ sababu ye walasa adamaden bɛ se ka ɲa an y'a bɛɛ tiɲɛ an y'a bɛɛ fana wele ka bɔ yen k'anw ka tila ka lafiya ala ka dugukolo sanfɛ danko min bɛ anw na walahi ala bato mais ala bato de b'a ka sabati sankolo danna waati min i t'a kalama dugukolo danna waati min i t'a kalama ala y'an dan mun kama bato wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun k'an ma jinɛ ni adamaden dan foyi kama fale ala batoli wa ala bato ta ka k'a ɲɛ kan minnu fana bɛ ka kɛ o ta ka to yen o bɛ ka lagosi o bɛ ka dɔgɔya o bɛ ka dénigrer fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka da o kan wa an de b'an disi gosi ni silamɛya ye 95% musulman waati kelen diinɛ bɛ ka lagosi an de ka jamana kɔnɔ
o waati kelen bonya fɛn fɛn kan ka lase silamɛya ma o ba ka kɛ dɔgɔma ye k'a lase a ma gɔnsanta to jamana dɔ bɛ yen o ba ka taa ɲɛ parce que o ye diinɛ bonya quoi wallahi u ye diinɛ bonya hali n'a jamana tɛ silamɛ jamana ye a tɛ ko i la k'i bɛ gari tigɛ diinɛ dɔ la o ka jamana kan kɛrɛnkɛrɛnya la silamɛya Amérique filɛ nin ye n'a tɔgɔ fɔra mɔgɔ hakili bɛ jigin fɛn bɛɛ la fo silamɛya i t'a miiri ni silamɛya ye i t'a miiri ni silamɛ jamana ye mais silamɛ lafiyalen bɛ yen ka tɛmɛ yan kan i ka hakɛ bɛ dafalen b'i bolo yen bal kaso kɔnɔden yɛrɛ kuma dɔ la dɔ ka bɔ i ka kaso pɛnni na Amérique k'i to kaso la n'i kɛra silamɛ ye a tɛ mɛn i bɛ bila a tɛ mɛn i bɛ bila munna parce que ko jogojugu min y'i don kaso kɔnɔ n'i kɛra silamɛ ye o kɔrɔ n'e bɔra i tɛna segin o jogojugu kan silamɛ tɛna gulɔ min silamɛ tɛ dɔrɔgu ta silamɛ tɛna maa faa marifa ci min bɛ kɛ ko silamɛ kelen t'a la silamɛ kelen t'a la munna parce que la paix diinɛ de don hakilisigi diinɛ de don o waati kelen fɛnɛ ka hɛrɛ sama k'a lase mɔgɔw ma ko diinɛ don Amérique y'o dɔn anw dɛsɛra k'o dɔn an dɛsɛra k'o dɔn wallahi san dɔ la Philadelphie bangi dɔ delila ka attaquer minnu y'a attaquer u y'u yɛrɛ kɛ ko hijabu dɔnna kamalenkɔrɔ ka niqabu don a ɲɛda la walasa kamera kana ɲɛda foto ta u ye bangi attaquer ka taga mais kamera y'u foto ta k'a jɛnsɛn ko minnu ye bangi attaquer ko ninnu don o waati kɔnɔ jamanadenw dusu bɔra u tun bɛ fɛ ka ɲɛsin hijabu dɔnnaw ma k'olu don mais jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko ni hijabu dɔnnaw bɛ ɲɔgɔn kan yan san joli an ma deli k'a si ka tiɲɛni kan mɛn minnu ye nin kɛ o tɛ hijabu dɔnna ye o y'u dogo hijabu kɔfɛ de ka nin baara jugu kɛ an ka jamana hijabu dɔnnaw kala tɛ mɔgɔ kelen wagasiya la bandi minnu y'a kɛ an b'a bɛɛ ɲini k'an tigɛ d'a kan mɔgɔ kana se hijabu dɔnnaw ma yan dɛ olu nɔ tɛ jɔn bɔra ka hijabu dɔnnaw défend o ye ɲɛmɔgɔw yɛrɛ de bon o bɛ se ka kɛ jamanaw kɔnɔ cogo di an t'a fɔ ko tɔɔrɔ t'a jamana sɔrɔ mais k'a fɔ k'ala bɛ barika bɔ a jamana la o se ka kɛ o ala tɛ barika bɔ a la parce que o ye diinɛ nin bonya ka tila ka sira di diinɛ mɔgɔw ma ka tila ka sɔn fɛnɛ hali tɛmɛtɔw la n'u ye fugula y'i kun na wallahi o bɛ salamu bila i la salamu alaikum o bɛɛ ye mun ye aw ka diinɛ ye kisi diinɛ ye aw ka diinɛ ye la paix diinɛ ye silamɛya tɛ bonya jamana si kɔnɔ kala bɛ dɔgɔyama lase ne m'a fɔ a tɛ sɛgɛn dɛ mais k'aw lagosi f'aw ka siya ɲɛnabaa kɛ cogo min o tɛ kɛ yen nka jamana fɛn fɛn b'i yɛrɛ danbe ni silamɛya ye n'aw ye silamɛya dɔgɔya aw mago bɛ hɛrɛ min na aw mago bɛ hakilisigi min na wallahi aw t'a sɔrɔ aw t'a sɔrɔ wa ko bana min b'an na tiɲɛni de cayara ala sɔsɔ de cayara ala tanamako ko de cayara dugukolo sanfɛ o tɔɔrɔ de bɛ anw kan anw t'a dɔn an b'a kɛ cogo di ko tɔɔrɔ ye nin de ye ka tigi wɛrɛ ɲini diɲɛ na mun tɛ diɲɛ tigi ye o de kɛra nin a kɛlen bɛ i n'a fɔ dutigi ye kana luwanse la dutigi ka du kɔnɔ ka tila ka sariya ta a ka du kɔnɔ k'a kana kuma o tɛ bɛn dutigi ma cogo min anw bɛ fɛ k'o de kɛ ala la ala da tɛ diɲɛ ko la anw yɛrɛ bɛ diɲɛ ɲɛnabɔ ala ka n'i sen don a la an bɛ lafiya an tɛ lafiya dɛ wallahi tɔɔrɔ fɛn fɛn b'an kan nin don bɛɛ k'a lajɛ dɔrɔn jamanaw bɛ cogo di tiɲɛniw bɛ cogo di ala sɔsɔw ye fanga sɔrɔ ka se niveau min ma tɔɔrɔ de bonyana wallahi tɔɔrɔ de bonyana jurumunw de cayara ala sɔsɔw de cayara ala tanamakow de cayara o se ka kɛ ni hakilisigi ye a se ka kɛ ni mafantiya ye f'ala k'a yira u la k'a bɛ yen wa n'aw seginna ka taa ala ma a b'a ye tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ wuli a ye segin dɔrɔn a ka taa ala ma wallahi tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ala ye nin fɔ kuranɛ kɔnɔ walaw istaqamu ala tariqati lasqaynahum ma'an ghadaqa ni a y'aw tilen sira jɛlen kan k'ale ala bɛ ji suru aw kan ji dama tɛ aw bɛ ka garijɛgɛ min ɲini a b'a sɔrɔ aw bɛ ka hakilisigi min ɲini a b'a sɔrɔ garijɛgɛ tɛ nafolo dama ye fɛn fɛn bɛ adamaden lafiya halala sira fɛ a bɛɛ ye garijɛgɛ ye a bɛɛ y'o ye jɔn b'a di an ma o ye ala de ala y'a condition kɛ mun ye k'an ka tile a ye tile n'a y'aw tile barika b'a la ta'ala bolo a b'a d'aw ma walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw
لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون ala ko dugu dungew ni aw kun limanara ka kila ka sira ala ɲɛ lafatahana alayhim barakati min asama sanda kali ala b'a dayɛlɛ ni barika caman ye wal ard ka kila ka dugukolo fɛnɛ dayɛlɛ barika bɛ bɔ dugu kɔrɔ barika bɛ bɔ sanfɛ ka jigi nka munna san barika tɛ ka jigi munna dugukolo barika fɛnɛ tɛ ka yɛlɛ ala ko ko ni mun ɲinina anw fɛ k'an y'a yɛlɛma ka kɛ nkalon de ye walakin kadhabu فأخذناهم بما كانوا يكسبون ala bato de yɛlɛmara ka kɛ ala sɔsɔ ye n'o tɛ ni garijɛgɛ caman bɛ ala bolo e yɛrɛ b'a dɔn ala mago si tɛ nin na anw de mago b'a la ala ko an ka limaniya an ka sira ala ɲɛ ala jaba ye a kɛlen bɛ komi diɲɛ gɛlɛya bɛ ɲɛnabɔ ni nin de ye quoi al imanu billah wa taqwallah a ye limaniya ala la kala de ta ye diɲɛ a bɛ se fɛn bɛɛ la o waati kelen y'an ka sira ala ɲɛ a ye ko tɔ to ala bolo wallahi ala b'a bɛɛ solutionner ala b'a bɛɛ solutionner siran ala ɲɛ dɔrɔn i ka ko di ala ma problème si tɛ yen ko ni maa siranna ala ɲɛ ko ala t'a la t'a dilan a bɛɛ ala ko ten wa man yattaqillah yaj'al min amrihi yusra maa o maa ni siranna ala ɲɛ k'ale bɛ nɔgɔya don i ka kɔɲa la ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب نسرنا على نيكلا ببودا ديما وواتي كلي كبي غرجيه فنا يركم تاكا منجي ابي بو عبد الله بن عباس كو يورو دولا ني تفسيري لا اكوني ماسرنا على ني حل ني سانغولو كو كبي بيدو كولو كا كلا ببودا ديما بس يان كرونين دسكون كرونين wa baka wolo fɛn dɔ la y'a jateminɛ adamadenw baka commencer ka ban ɲɔgɔn na quoi fɔlɔ an kun bɛ hinɛ min kɛ ɲɔgɔn na caman bɔra a la hali balima caman baka ni gɛlɛya ɲɛsiya balima ma sisan cɛ bɛ ko dɔ kɛ muso la ni muso y'a lakali i b'i yɛrɛ ɲininka est-ce que i furu cɛ don muso bɛ ko dɔ kɛ cɛ la ni cɛ y'a lakali i bɛ ɲininkali kɛ est-ce que i furumuso don den b'a fɔ k'a fa ye nin kɛ walima a ba ye nin kɛ i bɛ ɲininkali kɛ est-ce que a masa don adamaden ni baka ja de ka taga a fɛ parce que ko ni kɔlɔlɔ bɛɛ y'o de ye an bɛ ka ban ɲɔgɔn na an tɛ hinɛ ɲɔgɔn na nin fɛnɛ bɛ ka ja ka taga fɛ wallahi silamɛw a ye siran n'an ɲɛ dɔgɔtɔrɔ bɛ ordonnance min sɛbɛn k'a di banabaatɔ ma ko bana fura ye nin ye anw fɛnɛ ka ko caman ordonnance ye ala ɲɛsiran ɲɛ de fɔlɔ mɔgɔw ma bonya sɔrɔ ni foyi ye diɲɛ lafiya la ni ala ɲɛsiran ɲɛ tɛ ala ɲɛsiran ɲɛ dama de o siranna alaw ta'ala ɲɛ alaw ta'ala fɛnɛ bɔda dun mais an ko an tɛ siran ala ɲɛ an tilara k'a fɔ tuguni ko ala ka tila k'an sago k'an ye ala ɲɛsiran ɲɛ nacogo yɛrɛ lajɛ kuranɛ kɔnɔ ala y'a bila martaba min na i b'a dɔn o de la k'a fɔ an ka ko bɛɛ base ye ala ɲɛsiran ɲɛ nin ye n'an siranna ala ɲɛ an ka ɲinifɛnw bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye siga si t'a la hali kira ala ma kira épargner a ɲɛsiran ɲɛ la kuma tɛ anw ma kɛcogo naani alajɛ ala ɲɛsiran ɲɛ laban i b'a dɔn an ka fɛn bɛɛ gulonnen b'a la kɛcogo naani kɛcogo fɔlɔ alaw ta'ala ye adamaden bɛɛ de ye interpellé a silamɛ a kafiri k'an bɛɛ ka sira ale ɲɛ parce que ale de ta ye diɲɛ ye n'i nana diɲɛ na sariya dɔ de b'a la o sariya dɔ ye mun ye a ye sira la ɲɛ walasa aw ka kɛ batokɛlɛ a ye ɲɛnajɛkɛlaw lajɛ kuma tɛ balontan n'i bɛ terrain kan i t'i sago kɛ o alvitiri bila kun ye mun ye ka kiiri dɔ de tigɛ n'i ye nin kɛ an bɛ kangari da i ye n'a juguyara ka tɛmɛ o kan i bɛ gɛn ka bɔ kulon na fo ka kulon yɛlɛma bɛ ka kɛ sɛbɛ ye tellement o ye règle k'a la règle bilara ɲɛnajɛ la walasa ka k'u sago ye aw ko règle kana bila diɲɛ na an ka diɲɛ k'an sago ye ala ka tila ka hinɛ an na suratu nisa i daminɛ ala ye mun fɔ ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida ka taa bila laban na ko aw adamadenw a ye siran ala ɲɛ ala min y'aw bɛɛ dan ka bɔ nin kelen na adamaden bɛɛ de ye nin ya ayyuhan nas adamaden bɛɛ a kafiriya silamɛ denmisɛn makɔrɔba cɛ muso ala ko an bɛɛ ka siran ala ɲɛ ye a ye bɛɛ de ye interpellé ya a filanan alaw ta'ala ye silamɛ
yahudiya nansara a y'olu fana bɛɛ interpellé aya dɔ la ni suran kelen suratu nisa walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah ala ko ale ye kitabu di minnu ma ka kɔ aw ɲɛ aw silamɛw wa iyyakum anaw silamɛw kan bɛɛ ka sira ala ɲɛ alyahudu wa nasara o kɔfɛ ka silamɛw d'a kan o b'a yira hali yahudiya n'a siranna ala ɲɛ a tɛ kɛ tan chrétien n'a siranna ala ɲɛ a tɛ kɛ tan silamɛ n'a siranna ala ɲɛ jogo ti tiɲɛ ala siran de y'an jɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ wa yɔrɔ dɔ la ye muminun dɔrɔn de t'a tɔgɔ ma ye suratu ali imran a ko ya ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun aw maa minnu limanara ala la k'a ka sira ala ɲɛ siran ɲɛ gɛrɛgɛrɛ la wa y'aw jija aw kana sa aw kana bɔ diɲɛ na a kana bɔ diɲɛ na dɛ f'aw silamɛlama ala ye muminun dɔrɔn de interpellé aya fɔlɔ la adamaden bɛɛ aya filanan yahudiya nansara silamɛ aya sabanan o ye muminun dɔrɔn de a ye hasuru kɛ yen ya ayyuhalladhina amanu a kɛra muminun dɔrɔn de ye yan a naaninan n'a laban a y'o ɲɛsin alakira yɛrɛ ma sallallahu alaihi wasallam suratul ahzabi daminɛ ya ayyuhan nabi ittaqillah e nabi ɲuman sira ala ɲɛ e m'a ye ko bɛɛ lajɛlen ala ɲɛ sira ye e nabi ɲuman sira ala ɲɛ bon suratul ahzabi bɛ jigin waati min o y'a sɔrɔ silamɛya n'a ye san 17 ɲɔgɔn na bɔ ka don 18 na quoi suratul ahzab parce que alakira ye san 13 kɛ maka a tɛ dɔwɛrɛ si la yen n'ala ɲɛ siran ɲɛ tɛ ka tila ka na madina san 4 a b'a ka don 5nan la waati min ni suran ka jigin nin ka jigin alakira kan san 17 ɲɔgɔn na silamɛya nalen kɔ o bɛɛ kɔfɛ ala ko alakira ma k'a ka siran ala ɲɛ bamananw ka kuma ko ni foro kura binba ye foro yiritigɛ daminɛ yiriju kumabaw la misɛmaninw b'a dɔn ko turu ma s'u ma fɔlɔ n'o tɛ u tɛ to yen nɛrɛju siju mangoro foro kura binba mana olu yiriw tigɛ yirimisɛnninw kɔni bɛ wagati kɔnɔ de la n'o tɛ u tɛ to yen ni ala ko alakira ma sallallahu alaihi wasallam siran ɲɛ o kɔrɔ an minnu tɔgɔ ma fɔ kɔni anw ta k'an ka juguya la bɛɛ dalen b'a la alakira ye ala ɲɛ siran ɲɛ jɔn de o misaliya 120 yira la ala ɲɛ siran ɲɛ jɔn mais o bɛɛ la ala ma épargné a ko a ka sira ala ɲɛ mais bi n'a fɔra anw dɔ la kelen ma ko sira ala ɲɛ nɛni de ni dugumamɔgɔ ko sanfɛmɔgɔ ma ko sira ala ɲɛ anw fɛ yan wallahi nɛni do muso k'a fɔ cɛ ma ko sira ala ɲɛ o tɛ kɛlɛ daminɛlen den k'a fɔ masa ma ko sira ala ɲɛ kalanden k'a fɔ karamɔgɔ ma ko sira ala ɲɛ i bɛ dariso t'a bolo tuguni walima misiri kɔnɔmɔgɔ k'a fɔ alimami ma ko alimami ayiwa aw yɛrɛ ka sira ala ɲɛ sa dɛ i y'a fɔ ni ŋaniya min an kɔni t'o dɔn mais a tɛ bɛn alimami ma dɛ aw yɛrɛ ka sira ala ɲɛ alors que a fɔcogo o de b'a ɲɛ a fɔcogo o de fana b'a digi mɔgɔ la n'o tɛ kuma ɲumanba don fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ lɛtiri sɛbɛn fosi t'a kɔnɔ ko karisa n b'i ladi ni ala ɲɛ siran ɲɛ ye n b'i ladi i ka kɛ ala ɲɛ siran ɲɛ jɔn ye a b'a ti ɲɔgɔn ladi n'a ye a b'a balima ladi n'a ye k'a ka kɛ ala ɲɛ siran ɲɛ jɔn ye donc silamɛw bana caman b'an na wallahi fura min b'a la o ye ala ɲɛ siran ɲɛ de n'an siranna ala ɲɛ dogo la ala b'an kɔrɔta n'an siranna ala ɲɛ bange la ala b'an kɔrɔta mais n'an ja jɔra ala ɲɛ waati o waati an filɛ lahala min na nin an bɛ dɔɔnin kɛ nin na dɛ an si ka ala deli tɛ dɛ fɔlɔ kulekan kun ye ayiwa mɔgɔw kulera an fana kulera nka bi kulekan min bɛ yen namara t'a la dɛ kulekan bɛ yen dɛ bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana bilama bɛɛ b'a dɔn a ka gɛlɛn ni sira o sira ta gɛlɛya b'a bɛɛ la a fan bɛɛ ka gɛlɛn wa nɔgɔya sira ye mun ye o de ye nin ye ka tila ka tuubi ka segin ka taa ala ma an jo t'a la gɛlɛya bɛ min nabiyulahi yunus a nali min kɛra ka mɔgɔw ma n'u banna ni nabiɲuman dimina k'a fɔ k'a bɛ taga yɔrɔ a donna kulun kɔnɔ n'u ye kalafili kɛ n'o bɛnna ale kan tafsiritigiw b'a fɔ ko fo siɲɛ 3 ɲɔgɔn na ayiwa tiraji bɛnna ma o y'a ta k'a fili ji la ni jɛgɛ y'a kɔnɔ o kisa ma dogo aw si la karamɔgɔw y'a fɔ aw ye ayiwa tafsiriw la
me fe ka yoro mi fo Ibn Abbas ko Ibn Kathir ko Yunus boli akam mugo siranna kofe parce que ni nabi man bora doro halake de ba kofe Soluhu boli akam mugo halakira Hudu boli akam mugo halakira Musa kele ka batige Firawna nakam mugo halakira ni kira bora dugu kono doron dimina allabante here Yunus bora fa fili la jila ni jege ya kuno mugo sirana ala janna fami betubi la ni segi ko watadarru ani dama kashi katalam mugo sirana herete ni kofe kira bora nabi nyman bora mugo sirana Abdullah ibn Abbas ko dugula mugo be bora kata kene badoka o botola o boronu ka bagam bey nyamew mishiw sagaw baw kata na bey kata ala delike o be kashiw bala wele o be kashiw bala wele ala njotala ikana mine nanga ketay ala njotala anyen nabi man geni minke ala kana mine nay halaki dola benin bi bolo ala ika halakini takabaka Ibn Abbas ko dugula mugo farkolo kunye halaki santi kaba telma halaki kun jigina ko dugula mugo farkolo kunya santi me o ka tubi anu ka nimisa anu ka dama kashi ko ala hineru la ka halakini korota kaboka am fana me dese ko nyawana ke ka tubi ka segan ko ala kun jotala kan dama kashi kata alama ko ala kun jotala hal na fora bi ko ka duwawu ke do be bo ka duwawu la goshi ko ta nga furay a furay mu ye kan ko dide na fora ko ni de furay jamana be gela ko na ngani ke o de irala wa duwawu min be islame o bi so de la kele ke menan shitan bolo ni duwawti adduwa silahul mu'min o fena mana fo la goshi ba do be yola adama de ni fen do la goshi mun kan yi bina no yebe karsata mai efene tayi munye ifene bina node meni mai eta yi jumai bare kama ne ko ngomale mangante ka shinwa telefone na goshi parce que fenta mbolo yaw shinwa margi mai anga margi jumai nanye margi glanda mena kuma mi ambe mo wereta la goshi margi do ko ni sorola sebeno ka ko ni shinwa utaye nanga margi reti munu nyi margi glawlu de be shinwa utala goshi même la damine folo am fena ba ko shinwa margi mai anta ye juma yala o be chugo mina ni manya ibe mo la goshi aka soro dola benin bi bolo no te jote la goshi la de wa jamana be feka ke la goshi orodi sabotili la goshi bo mo were kan nyuma ko o la goshabu alors que bebe solution ni de la solution jumai ambe gele mi ngona nga bwala ne ma solution di ni do ye do di e bati kita la goshi wasalamu an ka furati foyi an ga siga ko kasra lanye katubi wallahi nan srana lanye siga shitala Allah ta'ala be no ya la sam an yere ka du kono folo an ga barake ro la folo wa jamana yere fena kono ala be bodda da mayina fo folo mo bodda duro no chugon ala be no ya da mayina fo folo mo yin no ya soro chugon femi be an bolo nyona kuntu bolo ngaw srana lanye katimanga wala fiara katimanga natabi alhamdulillah galabi mo bela jelen nata doni fana bambul halisa soroni mimbe anna mo ke o kawati o nyogonati am fa o kawati o nyogonati me uluma kule minke ni desey am fle ko de kule ke am fle ko de parce que mona sira alanye de doyara na chara kuma ambanda kasuno na chara kuma ante siran zonye portu wele teke dala kuma teka asogo fambe fe mani do bunu ka da sogo li dan do de kuroshe do be sanfe do be chamanje la do be duguma ko fe abe jolo go bado ala ka gogoro do fanana abe fen jumai u kana nanga da kare ndala abe wodi asi yalla nyi sirenye do gara mun kan kana da kare nasrana la nya tisim hali muto kura bilama yesranani moto kura bi bolo bi hakili sigilente ibe la jigi ka bo aka kuma ita marfa bi joyla kuma ita ikadda be kari ka boy dala kuma ka moto ni takata nay ita ore kama ni moto kura soro ere na be shi so kele ngono e ka shamburu atebla salongono atebla werenda la fi shi so
ka da sogo ka tila ka i yɛrɛ moto bɛ f'i ka dilan kɛrɛfɛ ka jɔlɔkɔ don moto sen ni i ka dilan yɛrɛ bɛɛ la k'a bɛɛ sɔrɔ a bɛɛ ye fɛn jumɛn ye u kana ne to sunɔgɔ la ta ka taa n'a ye ala hinɛ dama don an b'a ɲini ala fɛ ala k'ala ɲɛsira nɔgɔya ye yɔrɔ dama dɔ bɛ yen an kan ka siran ala ɲɛ yɔrɔ bɛɛ la mɛ yɔrɔ dama dɔ bɛ yen an ko ala ɲɛsira ɲɛ bonya n'an y'a bonya siga si t'a la ala bɛ hinɛ an na yɔrɔ dama dɔ a fɔlɔ ye inda ri'asa walima imara ɲɛmɔgɔw ka siran ala ɲɛ wallahi ala ye ɲɛmɔgɔya kalifa mun na n'a sira ala la ɲɛ ala bɛ jamanadenw mara ta ka d'a ma ala ye ɲɛmɔgɔya kalifa ye min na du kɔnɔ ni siranna ala ɲɛ i ka duden kelen t'i sɔsɔ ala b'i ka du kɔnɔdenw kolo ka k'i sago ye mɛ n'i ma siran ala ɲɛ ala bɛ kɛɲɛ den dɔ yira i la ne ma fɔ n ko lajarabili den tɛ yen dɛ o bɛ yen mɛ den si t'i ka kuma minɛ i fana k'i yɛrɛ ɲininka e ye masa sugu jumɛn i ye dutigi sugu jumɛn a si t'i bonya a si t'i ka kuma minɛ n'i ko mun kana kɛ o de bɛ kɛ i fana k'i yɛrɛ ɲininka e ye jɔn ye e ye jɔn ye n'i y'i yɛrɛ juge siga si t'a la i yɛrɛ b'a dɔn ne de jo t'a la ne de jo t'a la o de kama i b'a mɛn kisaw la Fudayl ibn Iyad tabina ɲɛmɔgɔba dɔ don fana ye tabina ye mɔgɔ la kodɔnnenba don diinɛ kɔnɔ Fudayl ibn Iyad al-Fudayl ibn Iyad ko kuma dɔw la n'a denw nana ni yɛlɛnkafɛn ye k'a ka yɛlɛ ni yɛlɛnkafɛn commencera k'a bɛ muruti i n'a fɔ fali yɔrɔ fali kɔnɔna ka jugu wala denw nana ni fali ye ko fa ka yɛlɛ ni fa y'i labɛn k'a bɛ yɛlɛ fali mana muruti yɔrɔ fali b'o kɛ mɔgɔ la kuma dɔ la a bɛ muruti hali n'o y'a sɔrɔ a mɛn'i bolo mɛ don kelen i b'a ye a bɛ fan bɛɛ kɛ panpanni ye k'i tɛ yɛlɛ a kan bɔn denw nana ni fali ye don kelen ko fa ka yɛlɛ n'o ye diinɛ cɛba ni Fudayl ibn Iyad a y'i labɛn k'a bɛ yɛlɛ yɔrɔ min fali murutira ka senw filifili denw commencera ka fali gosi a ko a kana gosi a y'a to yen a bɛ gosi a bɛ baga ma a ye mun kɛ ko baba e de ka fali don a banna k'i tɛ yɛlɛ a kɔ la an fana b'a gosi a ko ayi fali ma fɛn kɛ n'i ye fali murutilen ye jogo bɛ ne de la a b'a to fɔlɔ ne ka tuubi ni ne siranna ala ɲɛ wallahi fali bɛ kolon ye fa de ye nin fɔ e ko mun na k'i n'a sɔrɔ n ye ko dɔ kɛ n hakili t'a la ala sɔsɔ ala bɔ k'o dimi nabɔ n na ni fali ka murutilen ye n'o tɛ ne de bɛ fali balo o bɛ ban ne bolo mun na ale ka limaniya na ala ko bonyana fo ka taga se ne ma man tɛ nin jate mɔgɔ min bɛ siran ala ɲɛ de i bɛ nin bɛɛ jate ala ye nin kɛ ne ye n'a sɔrɔ gansan tɛ i jɔ n ka ala yafa ɲini ala ye nin kɛ ne i jɔ n ka segin kɔ ka taa ala ma parce que ko y'o de ye quoi o de kama i ma cɛ yɛrɛ ka tobi kisa n bɛ sira fara ka don nin yɔrɔ la i k'a faamu Fudayl ibn Iyad yɔrɔ a terikɛ de tun ye Abdullahi ibn Mubarak Abdullahi ibn Mubarak terimaw de kun don quoi o ka fɛn bɛɛ kun ye kelen ye Fudayl ibn Iyad tubira cogo min na i b'a dɔn mɔgɔ min kun don ala ka yafa ma talikɛla de kun don dɔw ko k'a kun bɛ sira yɛrɛ de tigɛ mɔgɔw la maana bingalikɛla kɔrɔ kun don quoi komi a tubira kaba ka kɛ mɔgɔba ye diinɛ kɔnɔ mɛ nin cogo fana bɛ mɔgɔ dɔw fana sɔn hakili la walasa i ka segin kɔ Fudayl ibn Iyad ka a tora don kelen a bɛ suɲɛli yɔrɔ ɲini na a ye cɛkɔrɔba dɔ ka kogo ta don kelen ka jigin o fɛ yen a bɛ fɛ ka don o ka so kɔnɔ ka taa suɲɛli fɛn dɔ suɲɛ yɔrɔ zon kɔni ni a ka sugu ma jɛ a mana fɛn fɛn ye a b'o ta donc a jiginna cɛkɔrɔba ka so kɔnɔ a taara cɛkɔrɔba yɛrɛ sɔrɔ nafila seli la cɛkɔrɔba n'a denmuso de bɛ yen a b'a ka nafila seli bon cɛkɔrɔba kan ka dumuni min kɛ suguri ye dugutila fɛ o de bɛ taa kan o bɛ taa ka denmuso bɛ k'o kalaya fajiri waati mana se o bɛ bɛn ni cɛkɔrɔba tila kuma ye nafila seli la dumuni bɛ di cɛkɔrɔba ma bon Fudayl tellement a fɔrilen don a ka baara la dugulamɔgɔ bɛɛ b'a dɔn ale tɛ se k'a fɔ ko k'u ye k'a fɔ ko bananku Fudayl ka waati o kun tɛ kɛ fiyewu bon a donna yɔrɔ min a ye munumunu so kɔnɔna la a ma foyi sɔrɔ yen fantandu dɔ don foyi tɛ so kɔnɔ mun ye tata ye bon ale yɛrɛ nana jɔ a yɛrɛ la ale fɔrilen bɛ cogo min ale ka don du kɔnɔ suɲɛli la ale ma foyi sɔrɔ a bɛ taa mun na kali parce que o ye échec de ye ale bolo quoi Fudayl ko ni ma foyi sɔrɔ yan o tuma dumuni min filɛ daga kɔnɔ n b'o kɔni ta n bɛ taa n'o ye komi n ye su bɛɛ kɛ yala la n bɛ taa nin kɛ n ka surafana ye bon sɔrɔ diinɛ ko ni fɛn foyi tɛ yen fɔlɔ quoi
a ye cɛkɔrɔba ka dumuni ta o dumuni tali a taatɔ de sa cɛkɔrɔba bɛ ka suratul hadidi kala fudeli y'i bolo da kogo kan k'a bɛ kogo pan o bɛnna ni cɛkɔrɔba setɔ ye aya dɔn alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah ko yala waati ma se maaw ma minnu limaniyara u dusukun ka siran Ala ɲɛ ni Ala ko fɔ bon ale i sina ka cɛkɔrɔba ka aya kɛ i nafa a kan b'ale de ma parce que ale kun nakun tɛ nakun ɲuman ye suɲɛli de kun barama yɛrɛ fana b'a bolo bon ka sina ka nin mɛn yɔrɔ min bɛɛ n'i tuubi sababuya don quoi Ala sina ka ji jigin a ka foroko la a y'a yɛrɛ jaabi a ko laqad ana laka ya Fudayl a ko Fudayli waati sera sa waati sera o kɔrɔ ye mun ye i mɛnna nin baara ninnu na nin bila ten i ka tuubi i ka na Ala ma maa fɛn fɛn mana se i ka taa Ala ma wallahi Alahu Taala b'i minɛ Fudayli seginnen filɛ nin yɔrɔ bɛɛ la k'a ye nin ka minɛn bila ka yafa ɲini ka bɔ k'i ko k'i ɲɛsin haramu ma ka taa tuubi ka tila ka to misiri kɔnɔ ka kɛ kalankɛlaba ye ale terikɛ de ye Abdulahi ibn Mubarak ye yɔrɔ Ala ye fɛn saba nɔgɔya o cɛ ma ibn Mubarak jihadu nɔgɔyara ma commerce nɔgɔyara ma kalan nɔgɔyara ma hadisa karamɔgɔba kun bon Abdulahi ibn Mubarak ale taatɔ la jihadu kɛ yɔrɔ dɔ de la ko Fudayl ibn Iyad ma k'u kana u ka taa ɲɔgɔn fɛ Fudayl ko ayi ne ye n ka waati tilancɛ bɛɛ kɛ Ala sɔsɔ la ne kelen ka alikaba kɛrɛfɛ sigi sɔrɔ foyi tɛ ne bɔ yan ko n bɛ taa yɔrɔ la a ko cɛ i tɛna n ka taa nin baraji ka bon ni alikaba kɛrɛfɛ sigi ye dɛ a ko ayi ne bɛ to yan Abdulahi ibn Mubarak taara a taalen a y'i to jihadu kɛ yɔrɔ de la ka lɛtiri sɛbɛn k'a ci a terikɛ ma n'o ye Fudayl ibn Iyad ye o lɛtiri kɔnɔ kuma sunkalo fɛ i b'o de mɛn arajo danbɛ la Sheikh Ibrahim Jabe ka arajo i b'o de mɛn o la ka caya ya abid al-haramain law absortana la'alimta annaka fil ibadati tal'ab e min bɛ lahɔrɔmaso fila ni ɲɔgɔn cɛ Ala bato la anw taara baara min na sisan Ala ka sira fɛ n'i kun ye an ye o baara kɔnɔna na e b'a dɔn k'i b'a alikaba kɛrɛfɛ bato min na k'i bɛ kulonkɛ la anw ka baara kɛrɛfɛ nin ye maana nin ye disibaw de ye Ala bato la disibaw de ka kuma ye nin ye lɛtiri kɔnɔ kuma de ye nin ni dɔ y'a ta ka kɛ soku ye ka dɔnkililama da o Fudayl ibn Iyad n kan b'o de ma o de ma fɛn k'a ka fali la ka sababuya kɛ k'i na sɔrɔ ale de kun jo t'a la adamaden mana a ka fili dɔn dɔrɔn i yɛrɛ b'a dɔn i bɛ fili nin dilan joona cogo min na mɛ an b'an ka fili dɔn ka tila ka dun fili kan o bɛɛ la an b'a lajɛ k'i kan mɛn Ala wele la k'Ala ta k'an jaabi o kɔrɔ ni ɲɛma siranna Ala ɲɛ dɔrɔn dugu bɛ ɲa wa dugudenw yɛrɛ fana o bɛ sira ta siga si t'a la gansanma Umar bin Khattabi tɔgɔ bɔ dɛ gansanma Umar kɛ Umaru ye dɛ gansanma to ni Alakira ko Umar bin Khattabi ma k'a ni sɛtɛnɛ tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kari si la fo sɛtɛnɛ ka sira bila Umaru ɲɛ gansan tɛ dɛ waati dɔ kɛra Umaru ka waati la dɔw b'a fɔ a ma ko amu ramad dɔw ko amu qahat sanji tigɛra santi kana ka yɔrɔ bɛɛ ja ka bin bɛɛ ja baganw bɛ ka commencer ka sa gɛlɛya nana ka kirisiba na jamana kɔnɔ Umar bin Khattabi ka juma dɔ khutuba fɛ hala mankan kun tɛ ka mɛn Umar dun ye kamalenkɔrɔ dafalen de belebele jamjan a bɛ minbar sanfɛ mankan tɛ ka bɔ kosɛbɛ mɔgɔw ka kɔlɔsili tɛ kelen dɛ dɔ y'i to misiri kɔnɔ dɔrɔn k'a jate minɛ nin t'anw ka alimami cogo kɔrɔ ye Allahi adamaden dɔw bɛ kɔlɔsili kɛ dɛ hali san ka misiri kɔnɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen alimami ka retard ba dɔw b'a ɲini k'a lajɛ a bɛ ka retard kɛ sisan mun de bɛ yen dɔ b'a ɲɛɲini alimami ka filiba dɔ b'a ɲɛɲini alimami bɛ hali kasi min kɛ seli kɔnɔ ni salamu bilara dɔ b'a ɲini mɔgɔ bɛ yen ni aya dɔ ye alimami na kasi ni salamu bilara a b'i gɛrɛ alimami na alimami a ma nin faamu dɛ a bɛ k'an nasiran dɛ anw tɛ kuranɛ kɔrɔ dɔn i bɛ kasi la mun de tun bɛ yen alimami b'a fɔ ko nin aya nin alimami aya kɔrɔ ye jumɛn ye alimami b'a fɔ a ye a b'a dɔn ko ja mɔgɔ kasi kunbɛn o kelen kelen bɛ misiri kɔnɔ dɛ
mais dɔw bɛ yen olu taatɔ so o b'i kɔrɔfɔ de vraiment ni kamalenkɔrɔ fɛnɛ don o don i bɛ kasi la mɔgɔ kunna i cɛkɔrɔbatɔ a t'a kalama cɛkɔrɔbatɔ de bɛ kasi la dɔrɔn parce que ale pereselen don seli bɛ ban cogo min na dɔrɔn a ka taga quoi et dutigi bɛ se k'i jɔ ɲɛfɛ ka kasi fu la ten o bɛ kɛ ka kasi fu la alimami bɛ ka kalan a b'a dɔn walahi a b'a kɔrɔ dɔn o de ye ji ci a ɲɛ kan o de fana y'a bila kasi la e kan k'i gɛrɛ a la k'a ɲininka mun y'i kasi anw tɛ arabukan kɔrɔ dɔn alimami y'i kasi kun ye mun ye n'o kɛra a bɛ dusu don i kɔnɔ i fana bɛ kuranɛ kɔrɔ ɲini k'a dɔn maa min bɛ alimami ka seli surun kɔrɔ dɔn ani maa min t'a dɔn aw ka ala ɲɛsiranɲɛ cogo tɛ kelen ye misiri la a y'a ɲini a ka dɔn dɛ walahi n'i y'a ɲini k'a dɔn o la o de ye kow dafalen ye wa o de ye kow la belebele ni ye umaru jateminɛ ko umaru mankan ka bon cogo min nin tɛ umaru mankan kɔrɔ ye juma jiginna dɔrɔn a taara umaru fɛ yen a taara ni sogo dɔɔni ani bɛri dɔɔni ani nɔnɔjalan dɔɔni a taara n'o ye ka taa di umaru ma a ko umaru ne ye mankan mɛn bi cogo min umaru nin t'i mankan kɛcogo kɔrɔ ye dɛ ne kɔni ye mun bila n kun na kɔngɔ de bɛ sɔrɔ a la parce que gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ sisan bɛɛ b'a dɔn kɔngɔ de bɛ la a ko umaru n nana ni nin ye k'a d'i ma e ye ɲɛmaa ye e ka nin don i kɔnɔ ka fa n'e fara ka ban tɔw bɛ lafiya sogo nɔnɔ ani naare o ka waati bɛriw tun bɛ dilan cogo min na umaru ye fɛn nin minɛ ka tila ka cɛ fo ka barika da o kɔfɛ a ye cɛ ɲininka a ko komi ne kelen tun tɛ misiri kɔnɔ e ye ne de jate minɛ ko kɔngɔ tun bɛ n na i nana nin di yan yala kɔngɔ bɛ fɛn fɛn na dugu kɔnɔ i taara nin ɲɔgɔnna d'a bɛɛ ma wa i yalala ka taa nin ɲɔgɔnna di bɛɛ ma a ko umaru n bɛ se ka taa nin di bɛɛ ma cogo di nin bɛɛ madinaka bɛɛ la dumuni sɛbɛn ne ye wa a bɛɛ se tɛ komi e ye ɲɛmɔgɔ i nana nin den ma e kɔnɔ mana fa ka ban alhamdulillah Umar bin Khattabi ko a ko n'i bɛ fɛ ne k'i ka nin dumuni minɛ i k'i jija i ka nin ɲɔgɔn di madinaka bɛɛ ma kɔngɔ bɛ fɛn fɛn na i ka d'a bɛɛ ma n'i tɛ se k'a d'a bɛɛ ma nin minɛ i ka taa n'a ye ɲafara ne de ye ɲɛmɔgɔ ye ni kɔnɔ ka fa ka kɔfɛ mɔgɔw kɔngɔtɔ to n bɛ siran sini ni ala ye n ɲininka a la n t'a dɔn n bɛ jaabi min di ala ma n bɛna jaabi min di ala ma o la n t'a dɔn o tuma na pour que ne k'a minɛ k'a dun taa ɲɔgɔnna di bɛɛ ma a bɛ se k'a di bɛɛ ma ɲɛma mana hami kɔmɔgɔw la nin cogo la ta walahi ala bɛ hinɛ o la ala b'aw ka degun caman wuli ka bɔ yen ale de ka tilen diɲɛma bɛɛ ka tɔgɔ fɔ hali kafiri dɔ bɛ exemple ta ni umaru ye hali kafiri dɔ bɛ exemple ta ni umaru ye a ka tilennenya fɛ maa bɛ ban dɔ ye kuma dɔ la juguya fɛ mais jogo dɔ b'a la ɲuman jogo dɔ b'a la ɲuman ala kira y'a burankɛ tanu a burankɛ kira y'o tanu ka sɔrɔ silamɛ tɛ o parce que a ye layiru dɔ ta ni kira cɛ a ye layiru dafa kira ka jɔyɔrɔ dɔ la a bɛ burankɛ nin tanu kira b'a tanu waati min o y'a sɔrɔ silamɛ tun tɛ yan'a ka tuubi o bɛ mun yira an na Umar bin Khattabi ye nin jɔyɔrɔ min kɛ ala hinɛra a la ka baara nɔgɔya a bolo ka sababuya kɛ ni ninnu ye tilennenya dɔrɔn wa e fana k'a ɲini ka tilen a mɔdenkɛ y'o tilennenya ɲɔgɔnna ɲini ala y'o fana ka mara ɲɛ a bolo Umar bin Abdulaziz fo k'a tɔgɔ da ko khamisu khulafa rashidin ka sɔrɔ sahaba tɛ yɛrɛ sahaba kun tɛ mais a filɛ ka nin titiriba sɔrɔ mɔgɔw y'a tɔgɔ dɔn ka tɛmɛ sahaba caman kan Umar bin Abdulaziz Umar bin Khattabi kelen ni mɔden de don a ba ka sira fɛ Umar bin Khattabi mɔden de don Umar bin Abdulaziz kisa la dɔɔni ko ba dɔ bɛ yen i delila ka mɛn n bɛ segin a kan k'i hakili jigin ko don dɔ Umaru tora yaala de la Madina bɔlɔntɔnw na dɔw ko fajiri kɔfɛ dɔw ko fitiri ni safo cɛ almuhim Umaru tora yaala la a ka dugu kɔnɔna la a b'a ka jateminɛ kɛ Umar bin Khattabi tulo bɛ musokɔrɔba dɔ n'a den mankan na musokɔrɔba bɛ k'a fɔ denmuso ma ko na ni ji ye an ka ɲagami nɔnɔ na an ka taa feere an ka bi nɔnɔ man ca nɔnɔ kɛnɛ de kun don bon k'o ji man ca denmuso ka ji dɔ fara nɔnɔ kan walasa ka t'o feere i n'a fɔ bi a bɛ kɛ cogo min na i bɛ dɔw ye u bɛ nɔnɔmugu de gosi ka a wuli
k'a kɛ bidon kɔnɔ ka yala n'a ye ko nɔnɔ kɛnɛ don i yɛrɛ b'a ɲininka ko nɔnɔ kɛnɛ don bi kali ala la ko ni ale bɔtɔ ye wɛrɛ la k'a sɔrɔ nɔnɔmugu don ka nɔnɔmugu gosi k'a wuli k'a kasa bɛɛ tigɛ k'a kɛ bidon kɔnɔ k'a feere mɔgɔw ma ko nɔnɔ kɛnɛ don a bɛ tiɲɛ dɛ adamaden dɔw tɛ siran ala ɲɛ dɛ o ala ɲɛ siranyɛbaliya de kɔlɔlɔ bɛ ka yɛlɛ an na dɔɔni dɔɔni karamɔgɔ b'a fɔ a ye nin dabila a bɛ continuer a ye nin dabila a bɛ kɛ bon o cayalen sa n'a kɔlɔlɔ nana bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la an ta kelen filaw de ye nin ye an ta kɛra o de wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa fitna o de musokɔrɔba bɛ ka fɔ a den ye ko nani nɔnɔ ye nani ji ye an ka ɲagami nɔnɔ la bi nɔnɔ ma ca an ka taa feere denmuso y'i kanto a ba ma ko ma yala i ma mɛn umaru ka kutuba la ko ka ji ni nɔnɔ ɲagami k'a haramuyalen don ko ala bɛ mɔgɔ lajaba kɛli la ba ma nin fɔ dɛ denmuso de ye nin fɔ ba ma ba y'i kanto den ma ko umaru y'a ka kuma fɔ misiri kɔnɔ de est ce que umaru b'an ka du kɔnɔ yan o y'a sɔrɔ umaru yɛrɛ jɔlen bɛ da la denmuso ko a ba ma ko ni umaru t'an ka du kɔnɔ yan a ko ala min b'an lajaba n'an y'a kɛ o ala bɛ yan waati ya umaru yɛrɛ jɔlen bɛ da la denmuso nin ka ko diyara umaru ye dɛ fɔlɔ cɛkɔrɔbaw tun bɛ muso ɲini nin cogo de la ka di o den ma olu tun tɛ muso lajɛ n'a fɔrɔmu ye o t'o kɛ u bɛ muso lajɛ den bɔra du jumɛn kɔnɔ a ba ye jɔn ye umaru ye hakili to du nin na k'a sera so yɔrɔ min a y'a denw fara ɲɔgɔn kan a den cɛmanw a ko n ye denmuso dɔ ye bi n bɛ fɛ a ka kɛ n buramuso ye aw jɔn na bɛnnen don furu kama ko fɔlɔ ni filanan ko k'olu tɛna se furu ma sisan a denkɛ dɔ bɛ yen ko asim o ko n'a fa ye muso nin ɲini ka d'ale ma k'ale b'a ta umar bin khatabi taara bɔ o de denmuso nɔfɛ mun tun bɛ k'a ba waju umar bɔra o de nɔfɛ k'a furu a denkɛ ma olu bangera den minnu na dɛ o den dɔ de taara kɛ umar bin abdulaziz ye khamisu khulafa rashidi bamananw ko sɔn tɛ pan a den ka minnu ma sɔn tɛ pan a den ka minnu ma umar bin abdulaziz nana tan de mais ba o ye ala ɲɛsiranɲɛ jɔn ye fa fɛnɛ n'o ye umar bin khatabi denkɛ ye o fɛnɛ siranna ala ɲɛ olu ye furu min kɛ o yiriden dɔ de taara kɛ umar bin abdulaziz ye fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw ala an bɛɛ ka wagatiw la musow ɲinina tan de o maa fɛn fɛn bɛ 50 kɔni bɔ 40 caman ka taa 50 la ka yɛlɛ sanfɛ k'a fɔ k'i yɛrɛ de ye muso ɲini a man ca dɛ i bɛ taa sɔrɔ i fa de y'a ɲini walima i falaka dɔn walima i ba y'a ɲini walima i balaka dɔn olu dɔ de b'u bolo ɲɛsin i muso fɔlɔ kɔni i bɛ taa sɔrɔ a ɲinina ka di i ma de a caman na a kɛra ten nka bi n'i y'a ye furu ɲagamina faw y'u sen bɔ den ɲini na ka di den ma parce que o ma diya denw yɛrɛ ye a diyara denw yɛrɛ u yɛrɛ de k'u muso ɲini furu fana bɛɛ nana ɲagami n'o tɛ cɛkɔrɔbaw tun b'a ɲini wagati min ne ma fɔ n ko furu ma sa mais a man ca dɛ parce que o ma den ɲini ni den forme ye quoi a jɛlen don ayi a cɛ ka ɲi ayi olu ta kɔni kɛra dɔrɔn denmuso ba ani denmuso yɛrɛ bɛ mɔgɔ bonya n'u y'o baro kɛ k'a mɛn walima u ye taamasiyɛn dɔ ye o bɛ taa bɔ o de nɔfɛ ka di u denkɛ ma n bɛ fɛ nin ka kɛ n buramuso ye wa caman na cɛkɔrɔba bɛ denmuso ɲini o nata min kama a bɛ nata fa o muso minnu furula ka don du kɔnɔ cɛkɔrɔba ka du jɔra cɛkɔrɔba yɛrɛ ye fɛn caman kalifa a buramuso la hali a denkɛ t'a dɔn o kalama o caman kɛra hali a denkɛ t'a dɔn o kalama nka bi a ye furu cogo lajɛ minnu kan ka muso ɲini olu bɛ découragé la denmisɛnninw yɛrɛ de ko bi k'u bɛ t'u ka muso ɲini a muso dun bɛ ɲini ni critère de diinɛ jogo somɔgɔw bɛ cogo di o tɛ t'a la e yɛrɛ ko ko denni forme de y'i diya dɔw yɛrɛ ka muso ɲini cogo dɔrɔn k'a tɔgɔma cogo de y'i diya maa bɛ muso ɲini tɔgɔma dɔrɔn kama o tuma a bɛ na aw ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ tɔgɔma de la dɔw ka muso ɲini cogo dɔrɔn k'a yɛlɛ cogo y'i diya jogo t'a la diinɛ t'a la danbe t'a la tɔgɔma cogo dɔnkɛ cogo yɛlɛ cogo forme a furu jumɛn sabatira n'a ɲinina nin sira fɛ
e ma ye karamɔgɔ bɛɛ bɛ ka commencer ka décourager furuko la karamɔgɔ bɛɛ wallahi fɔlɔ karamɔgɔ de tun bɛ bila cɛw ɲɛ ka muso ɲini ka bila muso ɲɛ ka cɛ ɲini bɛɛ caman yi seko k'a la mais tellement furukɛlaw nana ko gɛlɛya ka ɲagami kuma min bɛ fɔ ani furu kelen kɔfɛ kelen tɛ caman décourager la yɔrɔ ɲɛ t'a la an bɛ Hudu fo kosɛbɛ parce que a commission kun b'an bolo ɲɛ t'a la ye ka cɛ ɲini k'a di musow ma ka muso ɲini k'a di cɛw ma bon an kɔni bɛɛ sen bɔra la dɔɔni dɔɔni an bɛɛ kun y'a to Hudu de bolo mais don dɔ la k'an to voyage la n tulo bɛ kɔrɔ ka vocal dɔ la k'ale fana bɔra a la k'a fana y'i sen bɔ a la n k'a ko gɛlɛyara sa an kun y'a bɛɛ cɛ ale de kan k'a d'a kan n k'ale sabatilen don kosɛbɛ ni fɛn fɛn y'an wele an bɛ Hudu ka numéro d'o ma ni fɛn fɛn y'an wele an bɛ Hudu ka numéro di ne ka voyage dɔ senfɛ n bɔtɔ Sénégali n tulo bɛ Hudu fana ka vocal dɔ la k'a bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ ko muso ɲinina si kana s'a ma yen n ka ko tɔgɔ ɲagamina sisan dɔ wɛrɛ tɛ quoi wallahi furu ko nana ɲagami ka se yɔrɔ dɔ la o bɛ si ma n'Ala ko min ye furu kelen kɔfɛ o tɛ y'a la bon e kɛra sababu ye ka muso ɲini cɛ o cɛ ye n'a ɲagamina o b'e de dɔn o bɛ boli ka na e de fɛ yen walima i kɛra sababu ye ka cɛ ɲini muso o muso ye n'a ɲagamina o bɛ na e de fɛ yen bon bɛɛ kungo kelen don k'i bɔ kuma tɛ don o don i da bɛ kuma dɔ la ta ka ɲɔgɔn faamu yɛrɛ fana ta ka lafiya téléphone ci waati bɛɛ karisa bɛ min mɔgɔw ta ka se ka ku ni ɲɔgɔn ye an bɛ waati min na a ko ma nɔgɔn dɛ a kɛra cogo cogo karamɔgɔ man'u sen bɔ cogo cogo hali n'a kɛra kelen kelen ye o da bɛ don o la o sen bɛ don o la mais caman de tiɲɛna o de nana ni découragement ye caman de tiɲɛna bon ni baara kɛra ten dɔrɔn baara bɛ ɲagami ka taga donc an mako bɛ Ala ɲɛsiranya la yɔrɔ fɔlɔ min na o ye nin ye quoi n'Ala y'i kɛ ɲɛma ye jamana ɲɛmɔgɔ walima quartier ɲɛmɔgɔ dugutigi walima i kɛra dutigi yɛrɛ ye sira Ala ɲɛ dɔrɔn e ma Alakira ka hadisa bɛ sallallahu alaihi wasallam ko sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh jamakulu 7 min bɛ yen ni Ala b'o don a ka lawurosi dulen na sini ni dulen si tɛ yen ni Ala ka lawurosi dulen tɛ suma a fɔlɔ kɛra fɛn jumɛn ye imamun adil ko ɲɛma tilennen n'a fɔra ko imamu mun selila n'a ye sisan o dɔrɔn tɛ dɛ o ye ɲɛmɔgɔ dɔ ye jamanatigi ye imamu ye député ministre ye maire responsabilité ya mana d'i ma dɔrɔn i bɛ don nin kɔnɔ k'i ka tile parce que e ka jɛngɛli kasara de don i ka jɛngɛli fana fitina de don bon ɲɛma mana tilen ka ban dɔrɔn alhamdulillah Ala yɛrɛ b'i kisi fɛn dɔ ma i ɲɛ tɛ mun na wa i bolo yɛrɛ tɛ mun sɔrɔ parce que i y'a kɛ Ala ye Ala fana b'a dɔn ye bamananw ko n'i ye ɲɔ susu Ala ye Ala bɛ ɲɛɲɛ bɔ ye maa tɛ sanu di Ala ma k'Ala b'a falen sula la o kɔrɔ ɲɛma ka k'i Ala bɛ baara tɔ nɔgɔya ka d'i ma o de ye Umar bin Khattabi ta ye quoi a tilenna a siranna Ala ɲɛ Ala ta Ala fana mɔgɔw siran yan'a ka tuubi kafiriw siranna ɲɛ a kɛlen silamɛ ye fana silamɛ caman siranna ɲɛ o ma siran ɲɛ k'a bɛ kojugu kɛ mɔgɔ la o siranna parce que mɔgɔ min don tiɲɛ ka tugu a kɔ k'a sabati o maa de don a tɛ fara maa si kan a nana cogo min na dɔrɔn a b'a kɛ ten wa jeli ka kalan Ala y'a dɛmɛ a sɔnni min kɛra ka siran Ala ɲɛ Ala fana y'a kɔrɔta n'i fana sɔnn'o ma siga si t'a la i bɛ kɔrɔta sɔrɔ mais n'u bann'o ma baara bɛɛ bɛ ɲagami wallahi walasa an ka lafiya an mago bɛ Ala ɲɛsiranya la nin point na dɛ a filanan an mago bɛ Ala ɲɛsiranya la furu waati walima furu kɔnɔna na ni cɛ siranna Ala ɲɛ wallahi a t'a muso tɔɲɔ ni muso siranna Ala ɲɛ a t'a cɛ tɔɲɔ fɛn dɔ bɛ furu kɔnɔna na n'an b'a fɔ ko haqqu zawji ala zawja wa haqqu zawja ala zawji muso ka hakɛ cɛ ka cɛ ka hakɛ muso kan wal huququ mushtaraka ani cɛ ni muso bɛ jɛ hakɛ mun na hakɛ nin tɛ se ka di abada ni Ala ɲɛsiranya bɔra a la a se ka kɛ o kɔrɔ ye fɛn jumɛn ye ni cɛ siranna Ala ɲɛ a muso ka hakɛ a b'a d'a ma hali n'o y'a sɔrɔ muso ta ka bonya muso ta ka kota to a la ni a siranna Ala ɲɛ dɔrɔn a bɛ muso ka hakɛ di
wa ni muso siranna la ɲɛ a tɛ cɛ janfa a t'a tɔɲɔ a t'a tɔɔrɔ a ɲɛ tɛ cɛ la dɛ a ɲɛ bɛ ala la de ni ma nin hakɛ di dɔrɔn ala yɛrɛ de bɛna ne ɲininka a la ni hakɛtigi bɛɛ siranna hakɛ ɲɛ nin cogo la an ka furu caman bɛ sabati mɛ e ka furusa cogo lajɛ bi ba e k'a lajɛ furusa yɛrɛ statistique fo kuma dɔ la juges bɛ siran k'a d'i ma quoi tellement a ka ca furu ba kelen ani kɔ o de sara furu ba fila o de sara furu o tuma joliba ka siri n'i ye sata n'i ye a lajɛ dɔrɔn ni sara joli de ba ka ayiwa siri walima furu siribali ba ka sa de furusa ba ka caya dɛ wala an ka hɛrɛ t'a la dɛ parce que du o du n'a furu ma sabati ko furu de sara ka caya a bɛ wolo ni fɛn caman de ye quoi furu dɔ fura ye furusa ye kuma dɔ la hali furudenw yɛrɛ seko t'a la juge b'a sa parce que a tɔɔrɔ ka bon n'a nafa ye o bɛ sa o fasuguw bɛ yen mais filen cira galamana ni haramu filen cira galamana t'i fa fɛ yen filen cira galamana n ye n ka musokɔrɔba ka fini siri i la an tɛna ɲa ɲɔgɔn kɔ pourquoi an tɛ sabali ɲɔgɔn kɔrɔ n'aw tɛ ɲa ɲɔgɔn kɔ a bɛ sabali ɲɔgɔn kɔrɔ de kuma donso ko k'i tɛ se ka boli ka taga ka maa o maa da i kana boli fura dun k'a to i n'a ka jɛ boli fura la quoi kana boli fura dun k'a to dɛ an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ quoi walahi muso nana k'a ma dafa de ko cɛ ka hinɛ a la k'a dafa a ma dafa muso i fana furula cɛ min ma i ma furu mɛlɛkɛ ma adamaden de don kullu bani adam khata adamaden kelen kelen bɛɛ bɛ erreur kɛ mais e furula cɛ min ma e kun bolo ko mɛlɛkɛ don cɛ dafalen don a tɛ fili n'o filila kaba diɲɛ bɛɛ bɛ bɔ kalama i nana mun fɛ yen mɛlɛkɛ tɛ o hali n'o sɔrɔ alimami don mɛlɛkɛ tɛ hali n'o sɔrɔ karamɔgɔ dɔ don mɛlɛkɛ tɛ bɛɛ de bɛ fili muso kana cɛ lajɛ mɛlɛkɛ ye cɛ fana kana muso lajɛ mɛlɛkɛ muso ye an bɛɛ bɛ fili an bɛ taa ni ɲɔgɔn ye an bɛ sabali ɲɔgɔn kɔrɔ mais yɔrɔnin kelen ye furu sara yɔrɔnin kelen ye ko kɛra ten n'o kɛra an ka du bɛ dilan cogo di a tɛ ɲa wa pression bɛ pression na n'i ma dabila i ka du kɔnɔ walima i muso kan i bɛ k'i denw jafarinya ka ɲɛsin yɛrɛ ma mɔgɔ dɔ bɛ yen o dusu ka bon dɛ cɛ o cɛ i muso i denw sera kundama dɔ la muso kɛlɛba nin dabila nafa t'a la ni denw ye kundama dɔ sɔrɔ kana to k'u ba neni ba neni tɛ bɛn kuma tɛ ka denw ba neni u sigilen ɲɛna dɔw bɛ ten halisa ale b'a cogo kɔrɔ de la a tun bɛ san 25 la tuma min a ka farin halisa san 50 sɔrɔla 50 ni kɔ halisa o farinya kelen bɛ e la hakili tɛ ka sɔrɔ e denw kɛra kamalen kɔrɔ i denmuso yɛrɛ furula halisa e b'olu ba de neni u sigilen ɲɛna walima e b'a fɔ k'i b'i kɛ ba ka denw yɛrɛ sigilen ɲɛna kuma bɛɛ est-ce que nin tigi bɛ fɛ a ka du kan yan nin ye dantɛmɛ de ye an kana sɔn ni maa ma ye kana sɔn ni ma dɛ nin kɔrɔ tɛ ko ni denw ka dɔgɔn k'i bɛ se ka denw ba neni u ɲɛna kuma kɔrɔ t'o ye dɛ kuma kɔrɔ ye denmisɛnnin tɛ bɔ a kalama a t'a dɔn ko danger don mais n'a balikuyara e de ba k'a ba neni a ɲɛna a danger a b'a tɔɔrɔ a bɛ den tɔɔrɔ bon kana sɔn i den ka kɛ dangaden ye kana sɔn a ma munna parce que kana pousser ka bila sira dɔ kan mun man ɲi kuma tɛ nin juin min filɛ nin dɔrɔguta tile nin foyi maloya tɛ denmisɛnnin na foyi maloya t'a la o b'a yɛrɛ i kana kɛ sababu ye k'i ka du ɲagami i ka du sabatilen to i ka hɛrɛ b'o de la o b'a yɛrɛ n'an ma furu sabati an mago bɛ sabati min na a tɛ ɲa alahi a tɛ ɲa k'a fɔ k'a jo b'a la jo t'a la nin bɛɛ ye ka kuma caya sabali maa si tɛ yen ko dɔ tɛ k'e la n'a kɛrila i k'i ta mun n'a kɛrila i ka sabala kan mais maa si tɛ fɛ ka sabali dɔ ka fili kan muso ye nin kɛ fili don tɛ yafa cɛ ye nin kɛ fili don tɛ yafa bɛɛ lajɛlen sabatilen don tɛ yafa fili nin ma an ka taa n'a ye
a bɛ laban fɛn jumɛn na furusa a bɛ laban fɛn jumɛn na o ye furusa de an ka sira la ɲɛ cɛ ka sira la ɲɛ muso yɛrɛ fana ka sira la ɲɛ ni cɛ siranna la ɲɛ a tɛna muso tɔɲɔ ni muso siranna la ɲɛ a tɛna cɛ tɔɲɔ wa an mago bɛ ala ɲɛsiranya la yɔrɔ filanan min na o ye nin yɔrɔ ye n'o kɛra ala bɛ sabatiba d'a ma an ka du kɔnɔ ani dugu kɔnɔna la a sabanan inda tarbiyati lawlad an ka sira la ɲɛ denw ka lamɔ fana na ni fɛn kelen don ka an siya ɲɛna bi fɛn kelen don ka baw k'u tɔɔrɔ ka dɔw fasa u sen kan ka dɔw kɛ tension bagatɔ ye ka dɔw kɛ jatigɛbana b'a la dusukundimi b'a la den caman ka lahalaya don quoi den caman ka lahalaya don kunun ni denmisɛnnin kun tiɲɛna siga si t'a la marabaga de kun ma jɔ a place la a fa ma jɔ walima ba ma jɔ nka bi den caman bɛ tiɲɛ a kana fɛn fɔ fa ni ba ma dɛ an bɛ fitina wagati de la parce que mɔgɔ caman guloki min t'i kana i bolo de b'a poche la an bɛ fitina wagati de la fa dɔ bɛ yen a cɛsirilen a jijalen don mais a den tɛ k'a sago ye ba dɔ bɛ yen a cɛsirilen a jijalen don ni mara tɛ fila ye a y'a kɛ bɛɛ sereyara mais den dɔ bɛ muruti fitina de lajarabili de bon e mana o den ni dɔrɔgu ye ɲɔgɔn na walima juin i bɛ baga ba ma ani fa k'u bɛ misirilataga la o b'an dala wagati bɛɛ mais e k'a den ye su min ma ko i ɲɛna bamananw ko ten ko dugu o dugu su ma ko i ɲɛna i tɛ se a kɔnɔ tɔgɔma la dɛ ni dugu su kori i ɲɛna de i taa yɔrɔ n'i sigiyɔrɔ i b'a dɔn mais dugu o dugu su ma ko i ɲɛna i hakili jara cogo cogo a kɔnɔ tɔgɔma i tɛ se a la o b'a yira sisan denko ye lajarabili de ye fɔlɔ ni denmuso yɛrɛ de tun b'i bolo i bɛ siran yann'a ka furu a kana na i la maloya nka bi denmuso mara yɛrɛ ka nɔgɔn ni dencɛ mara ye alahi an bɛ ka taga cogo min na denmuso marali ka nɔgɔn ni dencɛ ye parce que an bɛ fitina wagati de la cɛmanin bɛ yen bi ka si bɛ 16 17 ka taa se fo 21 ma ka ti ɲɛnamini fɛn dɔ ta a man ca dɛ ka denmisɛnnin ye ka ti juin min bi a man ca dɛ olu bɛ fɛn min kɛ kojugu ye bi o ye dɔrɔku ta de bɛ dɔrɔku ta walima a bɛ gulɔ min mais juin o y'o kɛ sigariti de ye o m'o kɛ fɛn jugu ye quoi alors que juin bɛ mun da mɔgɔ kan sigariti t'a da ye kan sigariti ma ɲi dɛ a b'i farikolo yɔrɔ caman tiɲɛ ni mɛnna kan mais juin bɛ hakili juin b'ale de puissance minɛ dɔɔni dɔɔni mɔgɔw ɲɛ b'i la i parilen don i ni mɔgɔw sigilen don baro la mais i hakili tɛ yen quoi mɔgɔ si t'a f'i ma k'i ye fatɔ ye mais i ka kɛta ni kɛnɛbatɔ si ka kɛta tɛ kɛlɛ ye juin ka baara don juin ka baara don bon b'a yira denmisɛnnin juin min na du kɔnɔ baara bɛ mansa bolo dɛ baara bɛ hali a balimaw yɛrɛ fɛnɛ bolo parce que fo bɛɛ de k'i jija aw k'an ka dɛmɛ de kɛ walasa o k'a bila quoi n'o tɛ hɛrɛ t'a la b'a lajɛ bi denmisɛnnin minnu kan ka kɛ siniɲɛsigi ye a caman tɛ se ka kulusi kɔrɔ tuguni dɔrɔgu fɛ juin fɛ gulɔ fɛ ka den dɔ kalan na walasa ni i sɛgɛn kuma sera den ka se k'i ta mais a ma se ka kalan ɲa a bɛ juin masa dɔ delila ka taa n'a den fɛ yen denmisɛnnin fitinin san 13 wallahi san 13 musokɔrɔba bɛ kasi la cogo min a bɛ kasi la ten ko karamɔgɔ nana ye ka nin na di k'a bɛ ka juin de min ne ko juin n ko kɔrɔ i ma fili n ko nin denmisɛnnin a ko n bɛ nkalon da n den na wa n ko o fana ma nɔgɔn n ka bɛ juin min k'a b'a min ne sina k'a wele n ko petit na yan a nana yan i ba bɛ ka mun fɔ tiɲɛ don wa ko tiɲɛ don n k'i bɛ juin min k'ale b'a min n k'i b'a min mun na bon ko ale tiɲɔgɔn de y'a f'a ye ko n'i bɛ fɛ ka passer ko n'i ye juin min k'i hakili bɛ diya quoi ko de kama k'ale donna a la n ye donnen a la i kelen ka juin min daminɛ ani sisan cɛ n ka y'i ka kalan kɛ cogo di a ko ale tun bɛ nɔti fɛn fɛn sɔrɔ kabini ale ye juin min daminɛ k'ale tɛ k'o si sɔrɔ tuguni bon n ko n'i tɛ k'o sɔrɔ pourquoi i b'a la i tɛ bɔ e donna a la de hakili ka jɛ i ka taa ɲɛfɛ mais sisan a bɛ k'i lasegin kɔ i tɛ nin bila n k'i ma balikuya fɔlɔ mais nin ɲɛji ma i ma dɛ i ba de ye nin ye ni nin kasira i ka ko la n ko ni ala y'i minɛ n'a ye n tɛ se ka foyi k'i yɛrɛ ye tuguni
an kɔni y'a ladi n tilara ka layiru ta ba ye n ko kuma ni kuma a k'a bila kana an b'a ni misiri denmisɛnninw yɛrɛ bolo don ɲɔgɔn na a ka fara misiri baarakɛlaw kan walasa ka bɔ milieu nin kɔnɔ parce que a dɔw bɛ milieu de kɔnɔ k'u to ye u tɛ se k'a bila mais n'i y'a changer ka bɔ yen dɔrɔn a dɔw bɛ kɛ sababu ye k'a bila bon n'i y'a ye fa ma wuli minnu na n'o tɛ a ye fa wuli dɔw la n'i taara la n ka marikasi dɔw la olu dɔw ye minnu kunkolow ɲagamina o kelen don k'olu dɔw fara ɲɔgɔn kan o bɛ fura balabala ka k'u kɔnɔ walasa ka dɔrɔgu b'o jeli la ani juin a camanba de bɛ yen ka fa dɔrɔgu ye fa don minnu na k'u ka fa furakɛ ni farafin fura ye o k'a min ka dɔrɔgu bɔ jeli la ka segin den fitininama na balikoyali i bɛ ka taa wariba sara fɛnɛ k'a ye fɛn dɔ fara jeli kan k'o ko ka bɔ a la a marikasitigi dɔ de la ka ne wele a ka fatɔw ka promotion fɔlɔ bɔtɔ la yɔrɔ kuranɛ durusiyɔrɔ la promotion tɛ to ka bɔ donc fatɔw fana ka promotion fɔlɔ bɔtɔ a ye ne wele ko dɔw kunkolo kun ɲagaminen don mais sisan o kɛnɛyara k'u kan ka bɔ k'ale ye fura min d'u ma k'a bɛɛ kɛnɛyara bon ko nin don n ka taa n ka fila f'u ye walasa u kana segin fɛn nin kan quoi n ko baasi si t'a la an sera seli an taara ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye a y'u wele ka na mɔgɔ damadɔ dɔ k'u lasigi ni y'u ye cogo ye foyi t'u la wa o kɛnɛyara fana dɛ parce que cɛw ko k'u kɛnɛyara o kɛnɛyara fana dɛ bon u sigilen ne yɛrɛ ye kuma daminɛ n bɛ kuma la dɔ y'i to kɔfɛ dɔrɔn k'i bolo kɔrɔta ne ko n k'a kɛra cogo di ko n'ale bɛ se ka kuma n ko bisimila minnu kan ka bɔ quoi o dɔ de don yala a ko karamɔgɔ ne ko bon ko ne mago bɛ suruku de la yan quoi ne ko mun ko suruku ne bɛ mun kɛ suruku la bon k'ale bɛ fɛ ka suruku dɔ de sɔrɔ ka siri da la ale ka to ka bɔ ka na suruku lajɛ quoi n ko cɛ i tɛ fura dɔ kɛ nin kɔnɔ kana nin labɔ dɛ n'i kana nin bila nin ma kɛnɛya dɛ n ko fura dɔ fara nin ka furaw kan an bɛ wajulu la i bɛ suruku o kuma la ko kana ni suruku ye k'o bila da la nin kɛnɛyara mais mun y'a las'a ma dɔrɔgu ale ta kun ye dɔrɔgu de ye walahi ko suruku o ti ka farafin fura dɔ kɛ nin kɔnɔ n ko n'i ye nin labila ten a bɛ t'i tɔgɔ tiɲɛ dɛ ni ma kɛnɛya dɛ ni ma kɛnɛya bon e yɛrɛ bolo ka kɛ sababu ye ka ɲɛnaminifɛn ta k'i kɔnɔ fa dɔrɔgu la i fa tɛ lafiya i ba tɛ lafiya ka tila ka taa wariba sara tuguni ko ka bɔ i jeli la a furakɛli wari ka ca koyi wallahi a wari ka ca dɛ parce que u b'u labila kuma min o y'a sɔrɔ mansaw ye wari min sara fo ni furakɛli yɔrɔ ninnu ye caman bin ka bɔ a la n'o tɛ a furakɛli wari ka ca bon k'i fitininama k'i masa sɛgɛn i balikuyalen kan k'i masa ta waati min k'o sɛgɛn i yɛrɛ bolo de y'a lase ma kabako don quoi bon sisan ni cɛ ni muso tora ka dimi ɲɔgɔn kɔrɔ a bɛ taa impacter denw de kan an bɛ fɛ denw ka mara cogo min k'u dilan k'u kɛ den ɲuman ye aw bɛ kɛlɛ min na furu kɔnɔ aw tɛ se ka temps sɔrɔ k'a bɛ denw dilan quoi a se ka temps sɔrɔ bon o kɔnɔna na ni furu nana sa den bɛ taa min n'a taara fa fɛ yen fa kelen tɛ se n'a taara ba fɛ yen ba fana kelen tɛ se den bɛ siran ba ɲɛ yan'a ka si dɔ de sɔrɔ n'a sera o si ma kaba dɔrɔn a tɛ sira ba ye an b'a ye tubabu jamanaw kan an ka mɔgɔ minnu bɛ yen nin de kelen don k'u sɛgɛn alahi furusa kɔlɔlɔ ka bon dɛ i bɛ furusa waati dɔ la den fitinin b'i bolo muso caman bɛ a kelen don k'a ka furusa denmisɛnninw 3 4 b'a bolo kɔ bon ni jugement kɛra tribunal ye a ka ca ala fɛ jugement da bɛ diya muso la ka caya a bɛɛ tɛ dɛ mais ka caya bon n'a dajara musow la dɔrɔn u bɛ den bɛɛ di muso ma ka tila k'a fɔ cɛ ye kalo o kalo i bɛ nin de bɔ i ka sara la k'a di ni cɛ m'a kɛ dɔrɔn sariya bɛ juge yɛrɛ bolo k'a tigɛ ka bɔ a ka sara la k'a di muso ma i yɛrɛ woloden i jeli don o don i ni mun kun bɛ ɲɔgɔn kan juge b'a trancher de i ka yɛlɛma ka bɔ du kɔnɔ du bɛ to muso bolo e bɛ yɛlɛma e tɛ to du kɔnɔ o kɔfɛ fɛnɛ semaine kɔnɔ tile kelen de b'i bolo i ɲɛ ka da i denw kan wa i tɛ gɛrɛ du la dɛ a dɔw la i tɛ gɛrɛ du la yɛrɛ
i bɛ mobili jɔ kare kun de la i bɛ telefɔni ta k'i denw wele mais i bɛ ba wele k'a ka denmisɛnninw bila ka na n'u ka dɔgɔ i bɛ ba wele mais n'u ka kɔrɔ dɔɔni i bɛ den yɛrɛ wele a n'a dɔgɔninw bɛ jigin u bɛ n'i sɔrɔ mobili kɔnɔ droit t'i bolo i ka taa n'u ye a bɛ heure kelen heure fila kɛ mobili kɔnɔ ten a bɛ baro la i yɛrɛ wolodenw ni heure sera dɔrɔn ba bɛ weleli kɛ ko heure min kun bɛ ni denw bolo k'a dafara ko denmisɛnninw bila ka na i bɛ sin k'i denw bila ka taga ten mɔgɔ wɛrɛ den tɛ dɛ i yɛrɛ denw ka denmisɛnninw to nin na fo ka t'u kɔrɔbaya bon denmisɛnninw bɛ commencer ka se si dɔ ma ba bɛ dɛsɛ a tɛ se ka denw mara ka k'o sago ye parce que olu ka mara cogo n'an ka mara cogo tɛ kelen ye an bɛ se ka fɛn dɔ k'an denw na yan bagabagali ni gosili o se ka kɛ tubabu jamana kan i tɛ se bon dan dɔ de bɛ ba la ale bɛ se o niveau la dɔrɔn denw b'ale kɛɲɛ a bɛ nimisa daminɛ sisan hali n'o y'a sɔrɔ a furula cɛ wɛrɛ ma a bɛ nimisa daminɛ parce que n y'a f'i ye n ko mɔgɔw bɛ ka ban ɲɔgɔn na cɛ wɛrɛ b'a cɛ ɲɔgɔn den kanu yɔrɔ min na o ma nɔgɔn muso wɛrɛ b'a muso ɲɔgɔn den kanu yɔrɔ min na o ma nɔgɔn a bɛ commencer a bɛ nimisali daminɛ hali ni n kun y'a dɔn parce que a dɛsɛra dɔw yɛrɛ bɛ yen o bɛ ban k'ale furu parce que k'a denw ka ca den 4 k'a denw ka ca walima den 5 walima dɔ bɛ furu kɛ nata kama n y'a kɛ ala kama ni n y'a kɛ nata kama kelen tɛ dɔɔnin bɛ se dɔrɔn furu bɛ sa bon tɔɔrɔ bɛ commencer ka wuli yen denmisɛnninw bɛ ba kɛɲɛ i bɛ taa sɔrɔ o denmisɛnnin san 13 parce que tubabu jamana kan i den mana se san 13 ma yanni san 16 cɛ n'a ma tiɲɛ ala ta kɔfɛ a tɛna tiɲɛ tuguni entre 13 et 16 ans o waati de bɛ denmansa bɛ ɲɛ guwan n'a ma tiɲɛ k'a ma jogo kolon ta ye a ka ca ala fɛ o den sugu tiɲɛ man di tuguni a tiɲɛ man di mais k'a daminɛ san 13 14 15 16 denw bɛ masaw sɛgɛn dɛ yan'u ka bɔ o stade kɔnɔ o bɛ masaw sɛgɛn kojugu mais a bɛɛ ye fɛn jumɛn ye furusa kɔlɔlɔ ani den yɛrɛ ka mara gɛlɛyali kɔlɔlɔ bon o kɔlɔlɔ de nana jouer hali an ka société kan sisan parce que a nana wolo mun na dɔrɔgu ta jouer min gulɔ min a nana wolo de la bon n'o kɛra bon n'o y'a sɔrɔ fa min yɛrɛ sara ko i sara ka denw to ba bolo o cogo la o ka tila ka kɛ nin ye musokɔrɔba yɛrɛ tɛ lafiya alahi a dɔw tɛ lafiya i bɛ muso dɔ y'an fɛ yan a si ma tɛmɛ furu kan mais a ma se ka furu denw sababu y'a la an b'o fɔ denmisɛnnin o caman bɛ yan sisan dɛ denw sababu y'a la a ka di ba ye a ka furu mais a bɛ ka siran denw ɲɛ parce que den minnu b'a bolo o bɛ fɛ ka fa jɔyɔrɔ kɛlɛ de kɛ keleya kɛlɛ ko cɛ wɛrɛ si tɛ don olu fa ka so kɔnɔ bon a waati fana na ba bɛna maloya parce que ale ye den camantigi ye ale ka bɔ k'a bɛ se ka si cɛ kura fɛ yen o maloya b'a la sutura bɛ fɛn o fɛn na cɛ kana muso sɔrɔ a ka so sutura b'o de la nka bi denmisɛnnin caman tɛ sɔn fa bɛ sa waati min na a ba tɛ tɛmɛ san 35 kan a ba dɔ san 40 n'a cayara san 45 o ma tɛmɛ furu kan o ma tɛmɛ furu kan a mago bɛ fakura la n'o ye aw fakura ye a mago b'a la mais ni ba y'a bɔ a da don o don k'a fɔ denw ye ko n bɛna fakura ɲini aw yɛrɛ ye dɛ a den min bɛ sɔn ka kuma ɲuman fɔ a man ca wa ko an kɔni t'i balo o la mais vraiment an tɛ fɛ cɛ wɛrɛ ka don bɔ a ka du kɔnɔ yan an tɛ fɛ cɛ wɛrɛ si ka don bɔ a ka du kɔnɔ yan o kɔrɔ a bɛ k'aw ba privé o dɔw tora ten kabini san 35 fa san 60 fo ka saya s'a ma an ma furu jɔn y'a bali a di an minnu kan ka taa se karamɔgɔw ma k'a y'a hakili to n b'a la an fa sara nka an ba ma tɛmɛ furu ma alimami n'i y'i yɛrɛ y'a dɔn i bɛ mɔgɔ ɲɛnama dɔn misiri kɔnɔ o tuma na an ba bɛ yen dɛ o de y'a kɛ cogo ye alimami n'i y'a dɔn i bɛ mɔgɔ ɲɛnama dɔn misiri kɔnɔ an ba bɛ yen parce que an fa sara an kɔni ba don mais an ma tɛmɛ furu kan dɛ walima alimami a kun ka d'an ye e yɛrɛ de kun ka kɛ an fa kura ye Ibrahim Jabi kɔni parce que Jabi ma ko Jabi a ka d'an ye e yɛrɛ de ka kɛ an fa kura ye yɔrɔ o bɛɛ ye dɛmɛ dɔ ye o mais den dɔw t'o kɛ dɛ
b'a danga den dɔ ye tellement cɛ min y'a ba furu bina so kɔnɔ o man d'a ye non cɛkɔrɔba tɛ lafiya n'a y'a dɔn fa kura ka tuuru bɛ ba fɛ yen don min o don a bɛ lɔgɔbere dɔ ta walima jele dɔ k'i sigi da la ko ni mun ye den ye o ka don an ka du kɔnɔ bi a kan b'a fa kura de ma bon cɛkɔrɔba bɛna siran ale mɔgɔ tɔgɔtigi ye walima bonya b'a kan a si bɛ yɔrɔ min n'a fɔra a den filan de bɛ ka nin kɛ a bɛ se ka muso ka yɔrɔ bila ten bon tɔɔrɔ fɛn fɛn b'i ba sɔrɔ dimi fɛn fɛn b'i ba sɔrɔ kɔnɔna na ala bɛ jurumu dɔ da ye k'a la parce que e de kun kan k'i ba dɛmɛ i donna i ba n'a furubagaw cɛ i donna cɛ n'o tɛ e yɛrɛ de kan ka cɛ ɲini ka di ba ma mais k'i ba bali furu la ten ka sababuya kɛ nin a caman ye dɔrɔgutalaw de zuyeminaw ani gulɔmina ala ka hakili ɲuman d'a ma an kan ka sira la ɲɛ yɔrɔ wɛrɛ jumɛn na danaya ni danaya dara an kan danaya tiɲɛnen dɔ bi dɛ danaya tɛ tiɲɛ ka ala ɲɛsiranɲɛ to yen a tɛ kɛ abada danaya bɛ tiɲɛ kuma o kuma ala ɲɛsiranɲɛ ye fasira de n'o tɛ fɔlɔ an kun dalen bɛ ɲɔgɔn na dɛ nka bi danaya tɛ baaraɲɔgɔnya la danaya tɛ furu kɔnɔna na danaya tɛ danaya banna hali jurudon sira fɛ bi i bɛ se waritigi joli ma bi k'i mago bɛ nin na k'a b'a d'i ma a bɛ problème f'i ɲɛna e bɛ ɲinɛ i t'a kɔ wari bɛ yen dɛ danaya de tɛ wallahi o sirannen gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ mais gɛlɛya tɛ bɛɛ la dɛ mais mɔgɔ joli donna waritigi kan n'a dara a la n'a tilara k'a janfa a ka ca an bɛ jigin u la o tɛ hinɛ mɔgɔ la o ta ka dɛmɛ kɛ projets bɛ yen mɔgɔ ta k'a financer hey fɛn caman kɛra waritigi ninnu na dɛ wallahi an tɛ yan mɔgɔ lafasa kama mais n'a fɛn fɛn y'a ka baro f'i ye don o don i tɛ jigin a la tuguni u ye jagokun di mɔgɔ hakɛ min ma n'o tununa u ye juru don mɔgɔ hakɛ min na n'o tununa u ye kalifa kɛ mɔgɔ hakɛ min ye n'o tununa a si tɛna an bɛ se ka to tan cogo di waritigi kelen k'a fɔ k'a b'a ka wari baara wari man ca n'i y'a ye ko k'i tɛ mɔgɔ si ta baara la wari man ca mɔgɔ tiɲɛna cogo o cogo i mago bɛ mɔgɔ la mais danaya tiɲɛna wallahi danaya tɛ fɛn bɛ ɲamina ka fɛn bɛ tiɲɛ bon ni baara kɛra ten an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko tiɲɛna ka ban i bɛ juru ɲini bɛ i tɛ juru sɔrɔ abdulayi ibn mubaraki fa fɛnɛ kun ye ala ɲɛsiranɲɛ jɔnba de dɔw ko jɔn de kun don dɔw ko ayi ko baarakɛla de kun don patron dɔ ye almuhim faama dɔ walima masakɛ dɔ o ye a ta de ka bila a ka nemuruforo la ko i n'a fɔ an bɛ gardien ta cogo min na ka bila an ka forow la ani misiw ni fɛnw i ma waritigi caman sen bɔlen ye foroko la foro b'a bolo mais a dalen tɛ mɔgɔ si la k'o bila ye ni ye mɔgɔ min bila mɔgɔ caman kun donna sɛ mara la nka bi a bɛɛ bɔra wallahi adamaden ko de bɛ anw na n'o tɛ wari ko tɛ koyi adamaden ɲuman yɛrɛ bɛ sɔrɔ cogo min o de taɲa b'an foro b'i bolo a ka di ye ka mɔgɔ dɔ bila a la mɔgɔ t'i i bɛ maa fɛn fɛn bila a la ale bɛ foro k'a yɛrɛ ta ye i ka sɛw i na o na ko patron a kɛlen komi i ka sɛw man kɛnɛ a si t'a ka fan da k'a sɔrɔ a ye alvéole min feere semaine kɔnɔ yanni i ka na dan si t'a la e k'i taga don changer ba in n'i bɛ taa dimanche de fɛ don dɔ la tarata mardi taga cun foro kɔnɔ i bɛ client de jɔlen a ran na i ka gardien da la a b'a ka sɛfan na bɔ dɔrɔn k'a di tigi wɛrɛ bɛ foro la mun tɛ ye koyi i ka misiw bɛ ten sagaw bɛ ten sɛw bɛ ten wa n'i ka yiri den na fana a bɛ ten client bɛ gardien bolo client bɛ e yɛrɛ bolo a b'a ka sara ta o waati kelen fana na a b'a ka tɔnɔ wɛrɛ sɔrɔ foro la allahumma fo mɔgɔ kelen kelen ala ɲɛsiranɲɛ jɔn kelen kelen n'o tɛ a tila bɛɛ kɛra ten a tila bɛɛ kɛra ten danaya tɛ yen danaya tɛ yen a ye bɛɛ siran mubarak a ka matigikɛ n'o y'a ka patron ye o de nana don dɔ wula fɛ ka baarakɛla wele abdulayi ibn mubaraki wolofa k'a ka nimuru kelen kari o y'a sɔrɔ nimuru bɛɛ dennen k'a ka nimuru den kelen kari ka d'a ma k'a bɛ fɛ ka nimuru ji min parce que a ka foro don a ka nimuru kari ka d'a ma mubaraki ye nimuru min kari k'a di patron ma patron y'o k'a da dɔrɔn a sina k'a tu ten a ko nin kumunen don dɔ wɛrɛ kari ka na nin kumunen don
a y'o ju to yen a taara nemuruju wɛrɛ la a ye den kelen kɛra o la ka n'o di patron ma patron y'o wɔrɔ a y'o k'a da a y'o fana tu a ko nin ka kunna duman kari dɔ nin kumunen don nin ka kunna taa dɔ wɛrɛ kari ni si man di Mubarake taara nemuruju sabanan na ka den kelen kɛra o la ka n'o di patron ma patron y'o fana wɔrɔ o kunnaya ka bon ka tɛmɛ fɔlɔ ni filanan bɛɛ kan patron dimina ka nemuru firi ka jama ko mɔgɔ y'i bila a ka foro kɔnɔ nemuru min ka di mun man di ye t'o dɔn ko patron ne b'o dɔn cogo di ne tɛ e ka nemuru duman dɔn ne t'a goman dɔn kabini ne nana foro la yan ne ma deli ka nemuru den kelen ne ma deli k'a mɛn yan a ko e ma nemuru min yan ko wallahi ka foro nemuru kelen tɛ yen mun tɛmɛra ne da fɛ a ko bɛ kɛ cogo di ko dun kɛra dɛ a ko hali minnu bɛ bin nemuruju la ko fɛn fɛn bɛ bin taa i sotigi muso ɲininka n b'a bɛɛ cɛ n bɛ taa d'a ma parce que a ye ne bila ka nemuruju kɔlɔsi a ma ne bila ka nemuru dun yan e m'o o diɲɛ di ne ma o ne tɛ se ka nemuruden kelen dun yan ni masara di yan ne t'a dɔn nin kumunen don nin ka kunna wallahi n t'a dɔn patron yɛrɛ ye nemuruji min yɛrɛ dabila sa a bɛ ka kabakoya cɛ la ni mɔgɔ sugu bɛ sɔrɔ diɲɛ na hali sa i kelen de bɛ ni nemuru foro la e tɛ nemuruden kelen e ma se k'o dun ko fo ne ka yamara d'e ma ko ni ma di yan n b'a dun cogo di patron kabakɔra a taara fɔ a muso ye ja olu kɛlen don ka denmuso dɔ de labɛn cɛ bɛɛ bɔra o nɔfɛ furu la u ma sɔn k'a di mɔgɔ si ma ko fo k'a la ɲɛsiranya jɔn dɔ sɔrɔ a taara fɔ a muso ye ko alhamdulillah an bɛ ka cɛ min ɲini an denmuso ye ala y'an garijɛgɛ a la muso hakili taara yɔrɔ jan na a ko i ye cɛ sɔrɔ ko awɔ ala ɲɛsiranya jɔ ko awɔ ko jɔn don k'an ka baarakɛla min bɛ foro la k'o bɛ siran ala ɲɛ ka tɛmɛ e ni ne bɛɛ kan ni kɛnɛmamaw ni nin y'an da an tɛ cɛ wɛrɛ sɔrɔ an denmuso la an k'a d'a ma o de dira Mubarake ma ala y'olu de garijɛgɛ Abdulahi la Ibn Mubarak ko sɔn tɛ pan a den ka minnu ma wallahi nin daniya min tiɲɛna nin de filɛ ka sigi gɛlɛya bolo ta n'o tɛ ala an ka misiri kɔnɔna kɔnti bagɛri kun tɛ misiri la o a ye taa kɔnti dayɛlɛ misiri la a daminɛra sisan dɛ n'o tɛ fɔlɔ a kun tɛ yen an ka kɛsiye kun ye misiri cɛkɔrɔba dɔ ye hali ka surafana kun t'a bolo trésorier ye misiri cɛkɔrɔba dɔ ye a wulilen a ka fini kɔ cilen se si t'a ye mɛ misiri bɛ danaya d'a kan ka wari d'a ma misiri wari san kelen a bɛ wari min d'a ma a bɛ taa siri finikɔlɔ la ka taa bila yɔrɔ la hali a muso t'a yɔrɔ dɔn k'a dun ko n'aw mago sera a ma aw ka wari ɲɔgɔnna a b'a di ale ta kun tɛ kɛ ten dɛ wari min dira ma o wari kelen yɛrɛ a b'o de meleke ka taa bila yen fitiri ni safo cɛ alimami b'a wele karisa ayiwa misiri mago sera wari ma dɛ n'o sɔrɔ an bɛ se k'a sɔrɔ sini a b'a fɔ alimami sini ka diya ye n kɔnɔ a bɛ wuli yanni safo cɛ aw ka wari wallahi a bɛna n'a ye k'a d'aw ma yanni safo cɛ nka bi a bɛ i bɛ wari di mun ma ko karisa nin kɔlɔsi yanni an mago ka s'a ma san kelen tɛ dɛ kalo kelen n'i ye salamu bila dɔrɔn i b'a wele kulubali hakɛ to yan dɛ hakɛ to yan dɛ an mago sera an ka wari ma a bɛ bɔ dɔrɔn ka t'i munumunu ka na alimami fo ni yafara man dɛ n denkɛ voyagera a taara Lomé an ka armoire clé b'o de bolo a taara Lomé n'a nana kuma min na an bɛ na n'a ye wa o tɛ na dɛ Lomé tagalaw tɛ na tuguni fiyewu bon o b'a yira k'a fɔ danaya tiɲɛni min kɛra bon baara ɲagamina quoi baara ɲagamina bon n'an ye danaya ni sabati a sen kan wallahi baara bɛ ɲa n bɛ kisa kelen f'i ɲɛna ka kuma bila ye wagati sera an karamɔgɔkɛ min fatura sisan Abubakar Jabir Jazair a ka kitabu kɔnɔ Minhajul Muslim la voix du musulman a ye kisa dɔ la kale ye a ko don dɔ Umar bin Khattabi bɔtɔ la Madina ka na Maka hiji la k'a f'i ye dɔrɔn danaya tɛ fantanya ye ayiwa farafinya tɛ quoi parce que dɔw bɛ danaya tiɲɛ ni kumana a ye yafa n ma fɛn de kun t'an bolo fantanya kun don o tɛ quoi i jogo de don Allahi i jogo de don maa mana kɛ danaya maa ye kɔngɔ b'i minɛ walifɛn b'i bolo i ti maga a la i ti maga a la Umaru ni sahabaw bɔtɔ la walima sahabaw ni tabiunaw dɔrɔn ani silamɛ jamaw bɔtɔ la Madina ko bɛna hiji kɛ Maka kulo 400 dɔɔnin
anw ka bi waati la terrain bɛ ayiwa bisiw bɛ sira kan taxiw bɛ sira kan olu ta yɛlɛn ka fɛn sumaman ninnu ɲamɛ so u surunyalen maka don da yɛrɛ Umaru ɲɛ bɛ farafinkɛ dɔ la jɔn don baganw b'a bolo sagaw bɛ yen quoi Umar bin Khattabi ko silamɛw ma ko a ye waatinin di yan dɛ min na nin lajarabi k'a kɔrɔbɔ mɔgɔ sugu jumɛn don silamɛw ye Umaru kɔnɔ Umaru taamana ka n'i jɔ cɛ kunna o y'a sɔrɔ a nɔngɔn masalen don baganw bɛ dumuni na a ye foli bila ma a y'a jaabi cɛ yɛrɛ t'a dɔn ko Umaru don yɛrɛ a t'a dɔn parce que olu bɛ Maka Umaru bɛ Madina a t'a dɔn Umaru y'a fɔ a ye Umaru jaabi Umaru ko a ma i bɛ sabali anw ye silamɛw de ye an bɔra Madina an bɛna hiji la Maka nka sira ka jan dɛ kɔngɔ banna an bɛ fɛ i ka saga kelen d'an ma Ala kama n b'a faga ka sogo tila ni jama cɛ a tɛ jama bɔ mɛ i bɛ kelen d'an ma Ala kama kamalen ko Umaru ma ko ne yɛrɛ ye jɔn de ye n bɛ bagan gɛn matigiw de ye ni wula sera n bɛ baganw gɛn ka segin n tɛ se k'a di dɛ ne ta tɛ Umaru y'i jɔ dɔɔnin o kɔfɛ Umaru ko n'i ma se k'a d'a ma Ala kama a feere an ma n bɛ kelen san wari la a ko n balimakɛ n'i y'a ye n ma se k'a di ma n ta tɛ fɛn min ye n bɛ se k'o feere i ma cogo di n tɛ se k'a feere Umaru y'i jɔ dɔɔnin k'a jɔ dɔɔnin parce que Umaru ka laɲini bɛ fɛ ka sabati o kɔfɛ Umaru ko kamalennin ma ko fɛɛrɛ dɔ bɛ n bolo komi e ko i ta tɛ baganw i tɛ se k'a di i tɛ se k'a feere a ko nka n'i sɔnna i bɛ kelen di anw ma an b'o jeni an b'a sogo ɲimi n'i seginna wula fɛ ka taa so n'i matigiw y'i ɲininka ko kelen ye baganw jɛ i b'a fɔ ko suruku y'a ta n'o kɛra o tɛ bɔ nin kalama parce que o tɛ yan fantan farafinkɛ a ka jaabi kɛra jumɛn ye k'a kun nɔnkɔ masalen don wa kana muttaki'a a kun nɔnkɔ masalen don ka wulila k'i jɔ a ko ni ne y'a fɔ matigiw ye ko suruku ye kelen ta o bɛ d'an na parce que ma deli ka nkalon tigɛ o ye mais kiyama kɛnɛ kan ni Ala ye ne lawuli k'e lawuli ka na ni suruku fana ye ka suruku ɲininka ko jɔn ye bagan ta ni suruku ma ta ne bɛ jaabi jumɛn da Ala mɔgɔ yɔrɔ Umar bin Khattabi ko n mago bɛ jaabi na o de ye nin ko wallahi e ni jɔnya man kan e kan ka kɛ hɔrɔn de e tɛ to jɔnya la o kɔrɔ ye mun ye ni n ye nkalon da suruku la kiyama ni Ala ye ne lawuli ka Umar lawuli ka baganw lawuli ka suruku lawuli bagan ɲininkara suruku ɲininkara o nkalon bɛna jɔ jɔn na ne tɛ sɔn abada ka n kun don kiyama nkalon kɔrɔ n tɛ sɔn Umar ni kamalennin donna Maka ɲɔgɔn fɛ ka sele a y'i kanto kabilala mɔgɔw ma ko aw de ta ye nin jɔnkɛ ye n bɛ aw ma ni Ala ye a ye jɔnkɛ nin kan hɔrɔnya Ala kama n'aw ma sɔn a y'a feere an ma an b'a san ka kɛ hɔrɔn ye limaniya min bɛ nin na nin ni jɔnya man kan a y'a kɛ hɔrɔn ye kamalen filɛ ka hɔrɔnya sɔrɔ n'a ka ladiriya ye nka bi an bɛ walifɛn de sama k'an ɲi ge o la k'an ye fantan ye ko fɛn t'an bolo an ye dɛsɛbaatɔ ye ko fɛn t'an bolo ka silamɛ caman kɛ nkalontigɛla ye ka caman kɛ janfati ye hali mɔgɔ bɛ wuli k'i jɔ misiri kɔnɔ sa deli la i kɔni i bɛ ka dɔ kɔni sɔn Ala kama mais i sigalen parce que mun bɛ ka fɔ ani tiɲɛ yɛrɛ ka jan ɲɔgɔn na Allahi mun bɛ ka fɔ ani tiɲɛ ka jan dɔ bɛ na n mɔkɛ de sara hali a kasange an ma se k'a sɔrɔ n mɔmuso de fatura an kan ka taa n'a su ye transport t'an bolo banabaatɔ dɔ bɛ n bolo ni a bɛ dɔgɔtɔrɔso dɔ fɔ tiɲɛ si t'a la tiɲɛ si t'a la san dɔ la n ka misiri la n bɛ nin fɔ k'a bila ye 20 heures tɛmɛna n ka misiri la fitiri seli banna dɔrɔn kamalen dɔ sina ka t'i jɔ ɲɛ ten a ko alimami ko ci nana sisan ko n ba fatura n mako bɛ transport de la hali ni ma di Ala kama juru donna n bɛna taa n ba ka janaja la ne ko k'i ba ma fatu a ko ayi a ye dugu dɔ fɔ Segu fanfɛla la ko ba fatura ye ne b'o la dɔrɔn n ka nayibu sina ka na ten jaw b'a dɔn ne t'a dɔn o ko imam nin bɛ mun na e fɛ yan n ko non n ko nin ye gundo de ye a ko ayi dɛ i t'a ɲɛfɔ ne bɛ nin cɛ dɔn dɛ e ne ko k'i bɛ nin dɔn n ko awɔ a ko a ye mun f'e ye yan n ka ko ne ma k'a ba de fatura donc k'a mago bɛ transport la ka taa bɛn ni ba janaja ye sini wallahi n ka nayibu ko wallahi nkalon don ka du filɛ kare kɔfɛ a ba filɛ yen a ba bɛ yen
ne ko n ka cɛ n m'a fɔ k'i ba sara a ko non imam n mamuso de don n ba tɛ dɛ n k'e ba ma sa ko ayi n ko jɔn sara ko mamuso n ko fɔlɔ e tun b'a fɔ ne ye k'i ba sara bon k'a bɛ se ka kɛ fili ye n'o tɛ k'ale mamuso de sara i ma ko kɛcogo ye ka nkalon da ba la ja ba bɛ yen ko sara ja ma sa transport tɛ bɛrɛ si ye mais k'a ka hɔrɔnya tiɲɛ ni nkalon ye misiriw falen bɛ nin de la bi ani ayiwa delikɛyɔrɔ ka nkalon tigɛ k'a da dɔ la ten ko sara ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ silamɛw ka wari ɲinini kama ka taa k'a hajo ye ala ka hakili ɲuman d'an ma ala ka barika don an na ala ka sabatiw di a tulo garijɛgɛ kɛra nin de an bɛ foli lasaw ma ka sabali seli waati tɛmɛna a mɛnna mais ka sabali k'aw sigi ka lamɛnli kɛ inshallah n b'a ɲini ala fɛ ala kana aw nimisa la ala k'a k'aw ye arijinɛ sara ye n b'a ɲini ala fɛ ala ka jannatu firdawsi d'an ma a ka alimami ala k'a mɛn aw ɲɛ ala k'aw yɛrɛ mɛn seli la kɔfɛ fɛn fɛn bɔra yɔrɔ jan na ka na ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la ala k'a kɛ arijinɛ sara ye aw bɛɛ ye ala ka kɔrɔta dan aw bɛɛ ma an bɛ jamana min kɔnɔ ala ka basigi don a la ala ka cɛ bɛɛ don a la ala ka hakilisigi d'an ma an b'a ɲini ala fɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ b'a kan ala ka tɔɔrɔ wuli hɛrɛ o hɛrɛ bɛ sira la ala ka teliya k'a d'an ma wa sɔli lahum wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyika muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ala ka barika don an ka ko bɛɛ lajɛlen na ala ka barika don an siw la ala ka yafa an ma yafa an bangebagaw ma waati sera kuma caman wɛrɛ t'a la an ta bɛ kɛ foli ni waleɲuman dɔ de ye foli ni waleɲuman dɔ alusaja abdulayi koyita bɔra kɛyɔrɔ la ka na fo nin yɔrɔ jan ba in na k'a sɔrɔ fari ma lafiya kosɛbɛ dɔwɛrɛ tɛ silamɛya balimaya don awɔ de kira foli fana bɛ docteur ibrahim ye jaabi an b'a dɔn dɔnnibaga don kalankɛla don cɛsiribaga don mais a ka sɔn ka mɔgɔ wɛrɛ wele ka na fana o ye yɛrɛmajigi de ye nin bɛɛ ye ka alakira ka sunna de labaara alakira alayhi salam kuranɛ jigira ale de kan nka kuma dɔw la a tun bɛ fɛ k'an bɛɛ da wɛrɛ kɔnɔ fo y'a ɲini abdulayi ibn masud fɛ k'a kalan ale ye donc nin y'o de ye k'a jira an na kɛwale la an k'an yɛrɛ majigi donc mɔgɔ si kana yaada ko bɛɛ lajɛlen majigi de kɔnɔ donc an bɛ a ɲini ala fɛ ala k'a n'o bonya ala k'a n'o bɛɛ lajɛlen kɔrɔta ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ wa an bɛ dugawu kɛ jamana ye a bɛ dingɛ min kɔnɔ ala ka bɔda ɲuman d'a la ala ka bɔda ɲuman d'a la ala ka bɔda ɲuman d'a la ala ka gɛlɛya in kɔ kɛ hɛrɛ ye denmisɛnninw bɛ to k'a fɔ ko a bɛ fɔ ko ɲɔbilen tile kɛra ko olu ma ɲi nka essence in fana bɛ bila a bɛ ɲɔbilen tile fana lakale olu fana bɛ lakale mɔdenw ye ala ka n'a ɲɔgɔn wɛrɛ jira an na tuguni ala ka n'a ɲɔgɔn wɛrɛ jira an na tuguni ala ka bɔda ɲuman di ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ala ka bɛɛ sutura mɔgɔ o mɔgɔ nana sira o sira kan ala ka nin kɛ alijanna sɔngɔn bɛɛ lajɛlen bolo ala ka alijanna sɔngɔn bɛɛ lajɛlen bolo wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.